Shirifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn kari o kari sɔrɔfanatɔ maa dun an bɛ fasodenw wele ni kɛnɛ belebele kan bi an ye wele dabila maaba 4 ma maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Dawuda Musa Kɔnɛ n'i ko Dawuda Musa Kɔnɛ vice président do parti URD la monsieur Dawuda Musa Kɔnɛ comme a fɔ ma ko DMK donc kulenjaba voilà donc folikan jumɛn de b'o ka lase Shirifula filɛbagaw bɛɛ ma. Bokele ye ni ce weleli la kɛnɛ nin kan an b'a lamɛnbaga bɛɛ fo k'an lajɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n de b'a kɛ ɲɔgɔn fana an b'u bɛɛ fo Ala ka masala min bɛna tɛmɛ Ala ka kuncɛ ko ɲa. D'accord, merci beaucoup. Ma filanan o jɔn ye o ye Umar Touré n'i ko Umar Touré Morema donc Umar Touré folikan jumɛn b'o k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Ani su Bokele n bɛ n filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Shirifula filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ko débatteurs n b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Ala deli an bɛna an da don kuma min na Ala ka kɛ tulo kunnadiw ka sɔrɔ a ka kɛ sababu ye k'an ka jamana halisa ka hakiliw juruw cari an ka se ka point commun ani an ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to basigi ni lakana ni hɛrɛ mun n'an b'a ɲini jamana ye o bɛ se ka sabati an bolo cogo min na. maa sabanan o ye Cheikh Umar Sumano baromètre Cheikh Umar Sumano folikan jumɛn de b'o k'a lase Shirifula ma k'a jira k'a fɔ ko baromètre i b'o kɛnɛ do kan mais tu es aussi président des organisations des jeunes patrons du Mali. Voilà. Merci bien. Bokele mi fo ni wala mando mais munu na baro munke baro ke ñogo mu fo mais frère fo mais Shirifula filɛlikɛla bɛ fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ fɛ ka folikan lase an ka tuganakɛw ma parce que baromètre cadre kɔnɔ a ye mun fɔ an bɔra taama dɔ la an taara ka taa maliyɛn tɔrɔnkɛ minnu bɛ dugu dama dɔ la n'u ye cɛsiri Maliko la États-Unis kaw b'o la n b'u fo kosɛbɛ minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ Suisse kaw b'o la maliyɛn minnu bɛ Suisse ale ni Faransi donc an y'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛna taa labɛn kɛ ka taa Côte d'Ivoire ale ni Sénégal décembre kɔnɔna la ni Ala sɔnna ma mais ka u fɔ a la fɛnɛ mais Mali minnu y'a sɔrɔ an y'u invité le 26 septembre tɛmɛnen u taara Kulukoro an bɛ Kulukoro gouverneur fo a ka bisimila la ka 62 mɔgɔ 62 mun ye an ka jɔnjɔn sɔrɔ Mali contrôle la u taara Kulukoro an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Buguni gouverneur fɛnɛ fo parce que ɲinan Buguni gouverneur de y'a sɔrɔ san wɛrɛ baromètre ni Ala sɔnna n'a ye an bɛ t'o kɛ Buguni donc ka u bɛɛ fo k'an ka autorités fo cɛsiri la u bɛ ka Mali kunna wolo parce que bi n'i y'a fɔ k'i ye malien aéroport la n'i ka passeport bɔ dɔrɔn a bɛna fɔ k'i dun donc ça veut dire que o ye ko ba ye u kan ka fo la k'u waleɲuman dɔn. Merci beaucoup. Maintenant o ye docteur Birama Eli Diko sociologue. Vraiment merci beaucoup ni siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye an ka kɛnɛ kan yan donc folikan jumɛn de b'o k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Bokele ni su n ka foli bɛ e ani ka baarakɛɲɔgɔn ani an fana ni mɔgɔ min kan ka baro kɛ bi n ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ minnu bɛna lajɛ minnu fana kan ka weleli kɛ ka n bɛ dugawu kɛ an bɛ faso jɔ min na Ala k'an dɛmɛ a la halisa Ala ka jamana basigi Ala kana kuma bɔ an da kuma min bɛ se ka na ni fitinɛ ye Ala ka baro kɛ baro ye min na mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn lamɛn ka se ka maliyɛnw lafaamuya sinon a ye débat caman kɛ ni avant projet in kan nka mɔgɔ man ka sɛgɛn mɔgɔ man ka saliya a kuma fɔli la ka d'a kan don o don a filɛbagaw bɛ yen nɔ don o don a mɛnbagaw bɛ yen donc ni mɔgɔ caman y'a faamu a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ wala an bɛ se ka sariya décision ta min bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen nafa. Ok, vraiment merci beaucoup. Olu tɛmɛna ka bɔ yen Zana tigi donc mun ye Aboubacar Traoré Enfré donc Zana ko mun folikan jumɛn b'o k'a lase Shirifula filɛbagaw ma. Kosɛbɛ Bokele an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa ni sɔgɔlen Shirifula la an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogoya min na u b'a fɔ bamanankan na wara bilen mana jiri dɔn cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ duga masakɔrɔ b'a ni san cɛ donc bi su in na an bɛna baro sigi donc min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin y'a dɔgɔkun 2 ɲɔgɔn na an bɛ kuma kan min ye jamana sariya sunba kura min k'a ka sigi an ka jamana kɔnɔna na a sɛbɛn ɲɛbila baaraw kɔni bɔra maaw kɔni bɛ ka kuma kan bɛɛ bɛ k'i hakilinata di a ko la donc ni du ye jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ u b'a fɔ a tilatilalen couches ni ɲɔgɔn cɛla la donc politique mɔgɔw b'u d'a ma
diinɛmɔgɔw b'u dan ma a ko la ka fara min ye société civile donc bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'i hakilinata di a ko la bɛɛ bɛ fɛ a ka hakilina ka minɛ ba la ko la o de kama nin y'a dɔgɔkun damadɔ an kɛlen don ka wele bila a mɔgɔ bɛɛ dɔ ma bɛɛ ka se ka nin hakilinata di min ye sariya sunba kura min k'a ka cogo jamana kɔnɔna na. D'accord. Bokar kuma ɲɛna donc an b'a fɔlɔ n tɔgɔma ma n'o ye Dawuda Musa Kɔnɛ donc comme a y'a fɔ cogo min na ni projet nin avant projet nin a kuma cayalen don bɛɛ n'i ka faamuyali don sisan en tant que parti URD Dawuda e ye mun de faamu nin na i bɛ se ka ɲɛfɔli k'a ye wa. Bukele n ce i ka ɲininkali la ayiwa an bɛ kɛnɛ min ka bi o ye ka kuma constitution kura kan n'a bɛ fɔ a ma ko jo sariya dɔw b'a fɔ a ma ko sariya bɛɛ la sariya o kura min kan ka ta Mali kɔnɔ an bɛna masalaw de kan constitution nafaba de b'a la ka segin kɔfɛ dɔɔni n'i y'a constitution fɔlɔ Mali kɔnɔ a taara le 22 septembre 1960 donc san 8 kɛr'o la coup d'état min kɛra 68 o ye constitution la bi filanan min nana ta o nana ta le 2 juin 1974 o constitution filanan in o fana labolila fo kana sa se mars 91 ma o labina ye ka kuranan sabanan ta sabanan o de b'an kunna sisan constitution ninnu bɛɛ kelen kelen n'i y'a ta constitution ta kuma bɛ ta ni gɛlɛya min bɛ Mali jamana kɔnɔ waati sariya bari n'i ye jamana ta an bɛ baara fɛn fɛn de kɛ a kɛra jɔli o a kɛra école ko ye o a kɛra kɛnɛya ko ye o a kɛra kalanko ye o a bɛɛ de bɛ ɲɛnabɔ sariya fɛ a kɛra cakɛdaw a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ sariya fɛ baara fan o fan a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ sariya fɛ jamana kɔnɔ sariya bɛɛ ka sariya fana o constitution ye constitution n'o ma kɛ ka ɲa gɛlɛya bɛna a laboli cogo la o ye kelen ye filanan constitution fana gafe don a fɛn bɛɛ tɛ se ka k'a kɔnɔ mais jamana tɛ se ka taa bakuruba min fɔ olu de kan ka kɛ constitution kɔnɔ sariya misɛnnin dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma loi organique dɔwɛrɛ bɛ yen ko loi simple ani règlement bɛ yen décrets ni arrêtés olu fana de bɛ ta ka constitution kɔnɔna ka walawala walasa jamana ka se ka mara jamana ka se ka jɔ constitution hukumu kɔnɔna na sariya misɛnninw fɛn fɛn si tɛ se ka taa n'a fana bɛ constitution sɔsɔ o de b'a to constitution ko nafaba de b'a la constitution faleni fana a ka kan a yɛlɛmani a ka kan bari constitution n'a ye san damadama kɛ nin y'an san 30nan ye an bɛ constitution kɔrɔlen in kɔnɔ min b'an kunna sisan o taara le 25 février 1992 san 1992 nin y'a san 30nan ye gɛlɛyaw taara bɔ a kɔnɔ o gɛlɛya ninnu kan ka lakile an ka jate la min ye ka na segin sisan kura min yira aw na bari a tun bɛ se ka kɛ sira fila ye constitution kɔrɔlen an tun bɛ se ka a kɔnɔ majɛngɛ min b'a kɔnɔ k'u lakile kɔrɔlen fana bɛ se ka to yen ka kura dilan donc kura dilan o de bɛ sen na kura dilan in u ye commission sigi sen kan ɲɛmɔgɔw ye commission sigi sen kan juin kalo tɛmɛnen u ye baara kɛ u ye gafe fɔlɔ min bɔ an bɛna kuma o de kan bi anw hakilina ye mun ye parti URD an hakilina ye mun ye avant projet in kan baara ɲɛbila gafe in kan o ye k'a fɔ anw ye san 2018 n'o ye 2018 ye o mois de novembre kɔnɔ an ye lajɛrɛba dɔ kɛ Selenge parti URD a ɲɛmɔgɔ kunda an ye lajɛrɛba dɔ kɛ Selenge an y'a hakili jagabɔ parce que o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ jamana kɔnɔ an ye lajɛrɛba dɔ kɛ k'an hakili jagabɔ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ an bɛ se ka fura sara la cogo di an y'o kɛ gafe ye o gafe kɔnɔ majɛngɛ minnu bɛ an ka jo sariyaba kɔnɔ n'o ye constitution ye an y'o sɛbɛn k'o kɛ gafe an y'a lase jamana marabagaw ma a waati la en 2018 politique tɔnw fana an gɛrɛr'u la an n'u ye masala ka a caman kan donc an ka laɲini jo sariya falen in na jo sariya yɛlɛmali la o bɛɛ b'o kɔnɔ an y'a lase dialogue national
inclusif an y'a lase o kɔnɔ ANR min kɛra kɔsa in na an y'an ka gafe fana lata yen an hakili la depuis 2018 o bɛɛ de an y'o bɛɛ ta ka don o kɔnɔ anw ye laɲini 16 de kɛ o laɲini 16 minnu kan an b'a ɲini minnu ka ta ba la constitution kura in kɔnɔ n'i y'a laɲini 16 in ta bi a fanba u taara a kɔnɔ hali na a bɛɛ ta cogo ma kɛ anw ka hakilina ye mais a bɛɛ taara a kɔnɔ d'accord o misali la laɲini fɔlɔ ye min jumɛn ye o ye k'a fɔ fanga y'a dɔn fanga bonda ka ca mais fanga national saba de bɛ yen o b'a fɔ a ma kelen ma tubabukan na ko pouvoir exécutif filanan a bɛ fɔ o ma ko pouvoir législatif sabanan a bɛ fɔ o ma ko pouvoir judiciaire o kɔrɔ ye mun ye pouvoir exécutif in o de bɛ mara kɛ ka jɔli kɛ o ye président n'a ka gouvernement ye fanga filanan o ye wasabulon ye wasadenw olu de bɛ sariya ta sariya min bɛ kan ka laboli jamana kɔnɔ sariya in fana kan ka kɔlɔsi o lawaleya cogo gouvernement fana fɛ o kan k'o kɔlɔsi o ye fanga filanan ye fanga sabanan o ye sariya bulon ye o ye pouvoir judiciaire ye o sariya bulon ka ca ma a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ sariya ko kofɔ o de kan ka bɛɛ kɔlɔsi comme sariya jamana a bɛ laboli ni sariya de mɔgɔ o mɔgɔ kan ka sariya majigin ka sariya sɔsɔ pouvoir judiciaire de kan ka o lakile o la an y'a jira o fanga saba in fanga de kan ka tila ka ɲa hakɛ la u saba ni ɲɔgɔn cɛ a b'i ko ni an bamusow bɛ tobili kɛ san u ka daga a bɛ sigi gakulu saba de kan n'i ma sigi ka ɲa gakulu saba in kan n'i ma gakulu saba in n'i m'u lakile n'i dɔ janya ni dɔ ye i ka tobili bɛ se ka bɔ u bɛ cogo min na fanga kan ka tilen ka ɲa tila ka ɲa fɛn saba ni ɲɔgɔn cɛ an y'a jate minɛ ko constitution min b'an kunna sisan 25 février 1992 ta a kɔnɔ i b'a jate minɛ k'a ye fanga bonda min ɲɛsinnen bɛ mara ni jɔli ma n'o ye président de la république ye o fɔlɔ ye président de la république ye ale fanga tun ka bon kojugu ka tɛmɛ tɔw kan an y'a laɲini dɔ ka bɔ a ka fanga la dɔ ka fara fanga tɔw ka yɔrɔ kan misali la ale kan bɛ se ka wasabulon ci wasabulon dun kan ka ale ka gouvernement ka baara kɔlɔsi ko dɔ bɛ yen donc o taara kura in kɔnɔ o bɛ an wasa filanan sariyabulon n'i ye sariyabulon ni présidence ta président bɛ cour constitutionnelle ale bɛ mɔgɔ saba di ye ale tun bɛ mɔgɔ saba di ye kɔrɔlen in kɔnɔ ale ye mɔgɔ saba di ye président de l'assemblée o ye mɔgɔ saba di ye o ye mɔgɔ wɔɔrɔ ye mɔgɔ 9 déjà cour constitutionnelle la cour constitutionnelle dun kan ka ni sɔsɔli kɛra ale yɛrɛ tali la cour constitutionnelle dun kan k'o jalatigɛ anw y'a jati n ko o man kan dɔ kan ka bɔ président ka mɔgɔ dita la ye ka dɔ fara mɔgɔ wɛrɛw ka dita kan n'i ye conseil supérieur de la magistrature o ɲɛmɔgɔba o ye président ye alors que sariya ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ o de kɔnɔ an fana tun ka jati la n ko président man ka conseil supérieur de la magistrature a man ka ko président ye ni n ko n ka fɛn bɛɛ ma ta kura in kɔnɔ a sɛbɛnnen don ko président bɛ to o ɲɛmɔgɔya la an ka jati la ɲɛmɔgɔya tun kan ka bɔ président bolo d'accord walasa pouvoir judiciaire ani pouvoir législatif ani pouvoir exécutif u ka dama kɛɲɛ o ye kelen an bɛna sigi ka na voilà d'accord n'o tɛ a tɔ i ye mun ni mun fɔ nin ye an bɛna tɛmɛ k'i ni ɲininka parce que i ye fɔlɔ fɔ donc o kɔrɔ de ko sisan mun b'a kɔnɔ nin a b'a yɛrɛ y'a kɔnɔ exactement an ka laɲini fanba taara a kɔnɔ a bɛɛ ma ta mais fanba taara a kɔnɔ ok donc Bakar nin ye parti IRD ye Dawuda Musa Kɔnɛ o ye olu ka ye sisan an bɛna Morima fan fɛ mun ye Umar Touré n b'a dɔn an bɛ maître Tapo an b'a to yan k'a fo parce que o de ye a ka ɲɛmɔgɔ ye donc maintenant nin ɲininkali kelen in an b'a tungu i la e bɛ se ka mun de fɔ. ouais bon n bɛ n filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo sariya sunba n'o ye constitution ye o ye gafe ye min bɛ jamana yɛrɛ komi jamana taabolo a ko gɛlɛmanbaw olu waleyali o fɔlen don o de kɔnɔ min ye fangaw tilacogo ye n'a y'a fɔ cogo min na pouvoir exécutif
législatif et judiciaire. Bon, en cas où il y a la morema là, c'est déséquilibre va la donner. Parce qu'elle est à ma faute mina, arnama do nyon sama kono folo, à koko présent à fanga droit. Au contraire, avant projet na présent à fanga à renforcer en même temps. Ni fanga ke aussi proposé au cas Johnny Nyanye, faut do de casser ka dola jo. Anya et avant projet kono, fanga tseka fanga la jo. Na fora ko présente seka assemblée du sous assemblée tseka gouvernement lata si tseka silajo des équilibres bena parce que normalement politique du gouvernement premier ministre de Kango défend. Maintenant, il faudra tout de suite là, le premier ministre n'est plus responsable devant l'Assemblée. Ça veut dire qu'en tas de fanga, il y a jo. Comme avant projet de don, à Boraka Bi, que Jamana Den Famba Bi qui a clinati, on a l'année mini arsa pouvoir bolo, au café blanc, au cas discuter à sur le fond de là, ambe ka sirani ambe klaka bio kono ni fanga président nga fanga da mateme parce que ko fanga e gakulu de ko ni do janya kanteme doga daga be bi président nga fanga de kuluka boni daga siento yo parce que afora ko bi au jour d'aujourd'hui le président de la République c'est lui qui met la politique du gouvernement de l'État. Ça veut dire que le gouvernement n'est plus responsable devant l'Assemblée. Présente c'est qu'Assemblée dessous. Assemblée c'est qu'à faire un gouvernement là. Bon, Jombe Jonajo. Verra do fanga connaît de à kakanga clade. Na gelera chugo de kanga c'est qu'à dolajo. Ni dobe fait qu'à dérive que ni dobolo qu'à foko jamana kala nyini minye e blala bara mukuna a ateka c'est qu'à la oreya. Jamana dembe couplé et qu'à koke chugo là. Na anyekuro et qu'à fin do fanye. Na solution mi bolo amenya deme amba la clé mais ne etise ne kanga se ke la joke bo ala kam gore kala mais non cité fio ka fo c'est personne les responsables devant qui personne bon en tas don ola ou be fait ka minglan quoi normalement quand jamana ko na fora de ko va présent le pouvoir diminuer mais ni a beta ka di présent de ma ka fo ko a bébé présent clé de bolo tout de suite là c'est un individu derrière vous benao de là fora ko piboru de cla d'une manière ni ma cité ka abuser masula ni fanga kon cla là judiciaire ba ka fanga de babolo législatif ka président de babolo exécutif ka fanga de babolo mais a sabab bela dokanga se ka dola joro dola uni nyanche ni président et assemblée dessous ça veut dire qu'il y a un problème. Si ça ne va pas, il sait qu'il ne peut pas gouverner. Avec la majorité actuelle, là, il ne peut pas gouverner. Il dissout l'Assemblée. Le devoir revient au niveau du peuple, c'est au peuple de décider. Avec majorité croix du président ou avec majorité croix du Assemblée, au président de boulot. Maintenant, pouvoir te présent et la Assemblée là. Bon, l'Assemblée, il gouvernement mais le gouvernement n'est pas responsable devant l'Assemblée. Mais John Bejonajo. En la famille là, 600. Ni fenga régulariser comme avant projet de don fem mundo do ma fo ka kira jamana seben folo afura ko ni hakilna de min taraka da jamana de no koro ame min ni gouvernement bolo ka fen do na kera ade c'est-à-dire moment do ko ni ka jamana de famba be sensibilité be fraganyanga mo ko continuer ka discuter harsa anga se ka fin soro même c'est na fora ko à chaque 30 ans il constitution modifiée ça veut dire que harsa l'aspiration du peuple dialogue mun kan la constitution yere labo no be jamana dembe wasa harna ma funa fora be a famba quoi o ma soro arsado ça veut dire que na ni farabo de façon bâclée à fin de bo tout de suite là ka ke minu be fanga la bi tout sur le look aspiration de don anya ke bien be fanga la mais demain ama chige constitution fallait de là alors que mo do be ouble samba ça va une constitution claire tout le temps modification de bena il modifie ou be modification mana parce que arama denya la anga ko tableau be fallait akina be fallait jamana yere sigida na tugoya ni ko be fallait am se ko lu modifier ko mais na fora watibe anga korole fili nyama na anga na ni kuraye am be claque madme d'accord donc Bokar ima morima ka kinlay voilà donc ani dawlata bado voilà donc amina baromètre fan fait moi Cheikh Oumar Soumano moi du boulot d'accord donc merci Mifo beaucoup les cas folie là les cas comment na les cas question là ne be fin de fofolo constitution croix mundana encore faut tare parce que constitution croix mumbe alet la bolembe de ni problème boula akase ka malon fragant mais à chaque fois Mali une constitution naya wole ni gela wula aya ko don nyoma donc ça veut dire que constitution croix na ligne na no de fois na fo tare parce que am ta 82 plus de là nya kalanga ni texte kalanga ni ma fongo apekay mais à famba
bara ɲɛbilaw kɛra ka tɛmɛ mɔgɔ kana ɲinɛ o kɔ bɛɛ ni bɛ yen dialogue national inclusif kɛra ale ni ANR fɛnɛ kɛra assise nationale de refondation an ye yɔrɔ de mɔgɔw lamɛn u y'u ka kumaw fɔ malheureusement mɔgɔw t'a fɔ mais an bɛ se ka mun fɔ n'a ye n da fɛn dɔ walawala fɔlɔ n'i ye régime politique ko ta diɲɛ kɔnɔna la régime politique bakuruba 3 de bɛ yen bakuruba fɔlɔ a bɛ fɔ o ma ko régime parlementaire n'a bɛ fɔ o ma ko tubabuw b'a fɔ ko séparation souple des pouvoirs o exemple bɛ se ka ta jɔn o bɛ ta Angleterre kan o la exécutif la n'o ye mɔgɔ minnu bɛ fanga waleya olu la mɔgɔ 2 de b'o sanfɛ président de la république ou bien roi ale ni premier ministre mais fanga bɛ premier ministre la kosɛbɛ parce que premier ministre bɛ bɔ assemblée de la donc o ye régime parlementaire ye fɛn caman dɔw bɛ yen nɔ o de la to assemblée bɛ se ka ci président gouvernement fana bɛ se ka lataa o régime kɔnɔna la donc o exemple type ye Angleterre régime ye o côté dɔ in na a bɛ fɔ ko régime séparation rigide de pouvoir américain ka régime de o ye donc apparemment Mali constitution in bɛ fɛ ka o régime de kɛ mais sauf que manjɛ dɔw y'a jɛ n y'a fɔ mun na parce que n'o régime ta mɔgɔ kelen dɔrɔn de bɛ exécutif la ne bɛ fɔ ma président de la république et là olu fɛ yen américain fɛ yen nɔ ministre tɛ yen a bɛ fɔ ko secrétaire d'état donc fanga bɛɛ bɛ di président de la république de ma c'est-à-dire que a bɛ assisté par des secrétaires d'état donc n'o kɛra munna a fɔra ko ni an ka nin constitution kɔnɔna la ko gouvernement tɛ se ka taa parlement fɛ et puis assemblée fana tɛ se ka ci président fɛ parce que c'est une garantie pour que régime bɛɛ ka taa ka baara kɛ fo a laban na donc apparemment an tun bɛ fɛ ka t'o de la mais a nature de bɛ se ka kɛ problématique ye bi parce que fɛn dɔ b'a la n'i y'o don a la dɔrɔn a tɛ kɛ américain ka régime ye donc o fila ni ɲɔgɔn cɛ régime dɔ b'a fɔ o ma ko régime mixte Mali tun b'o cadre de kɔnɔna la troisième république la donc o cas o exemple type ye français régime ye donc u ye dɔ ta régime parlementaire la ka dɔ ta régime présidentiel la k'o régime kɛ o français b'o de kɛ Mali tun b'o hakilina de kɔnɔna la donc o tun ye kuma lajigin k'o fɔ bon maintenant mun de kɛra problème caman nana Mali la ne bɛ tila k'a fɔ n ka débat la k'a fɔ n ko Mali problème bi c'est un laboratoire constitutionnel mɔgɔ minnu ye nin droit in kalan u b'a dɔn k'a fɔ Mali situation mɔgɔ si tun tɛ diɲɛlatigɛ la k'i b'i sigi ka nin kɛ jamana mun na fɔlɔ terroristes nana covid nana sanction taara kan fɛn an y'a bɛɛ ye mais an embargo taara an y'an jɔ an sen kelen kan an jɔra an sen kan an ma se ka bin jamana in ma se ka dafe donc ça veut dire que an bɛ situation mun ta bi bi na o situation de kan ka kɛ an bɛɛ ka ma fɛn mais n y'a min fɔ baara labɛnw kɛra bon an ka hakilina kɛra mun ye parce que anw taamana kosɛbɛ n y'o de fɔ an ka chance kɛra mun ye an kumana an ye mɔgɔw lamɛn kosɛbɛ parce que n'an bɛ mɔgɔw ta an b'u lamɛn quoi fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ fɛn dɔw kɛra o ɲɛna c'est à dire que an ka constitution kura in y'a essayer kosɛbɛ ka fɛn bɛɛ ɲɛ ka se ka ko bɛɛ ɲɛfɔ bon dɔw b'a fɔ k'a ka ɲi dɔw b'a fɔ k'a man ɲi parce que dɔw b'a fɔ ko an bɔra article dɔ la ka na fo 199 article la peut-être ko ɲuman don mun na parce que a y'a essayer ka fɛn caman ɲɛnabɔ mais a tɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ donc a bɛ se ka kɛ fɛnɛ problème d'interprétation bɛ se ka kɛ an y'o ye filanan ye mun ye c'est que laïcité k'a fɔ ko jamana kɔnɔna la État ni c'est-à-dire que État tɛ religion foyi favoriser o tun bɛ yen an y'o o bɛ yen ani fɛnɛ unicité an tun b'a ye mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko Mali bɛna kɛ État fédéral ou bien jamana bɛna ci o kuma banna Mali constitution kɔrɔ la o bɛ yen donc o kan ka fɔ sabanan ye mun ye tuguni n ye mun fɔ an ka nature de régime il faut k'a ka définir parce que n'i y'a kalan k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka kɛ américain ka régime kɔnɔ si ye ko minnu b'a kɔnɔna la o tɛ se ka bɛn donc o ye o kan ka o yɔrɔ kan ka lakile n'an bɛ fɛ ka taa américain ka régime cadre la mun bɛ kɛ États-Unis o de bɛ kɛ o ye mun ye président kelen de bɛ yen premier ministre tɛ yen secrétaire d'état de bɛ ani vice président o de kan ka kɛ donc c'est un peu Sénégal bɛ ka mun kɛ parce que Sénégal ko ye premier ministre bɔ yen après o nana premier ministre mais vice président bɛ yen Côte d'Ivoire fana taara o cadre de la donc Guinée fana tun bɛ donc n'o don dɔrɔn n'i y'a fɔ ko régime présidentiel premier ministre t'o la o ye président ni vice président o fila bɛɛ bɛ na ɲɔgɔn fɛ liste kelen na et comme ça président tɛ se ka assemblée la ta assemblée fana tɛ se ka gouvernement parce que gouvernement tɛ yen o ye o kan ka la mɔgɔw kan k'o la faamuya bon maintenant ne an y'a jateminɛ n bɛ n da maga fɛn damadɔ n'o ɲɛna constitution in kɔnɔna la o fɔlɔ ye mun ye c'est que ka député dɔ ka bɔ a ka parti la ka taa parti wɛrɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko nomadisme politique o ko banna o kan ka fɔ tare o ɲɛna parce que o caman tun bɛ kɛ mɔgɔw bɛ taa don parti dɔ la ka tila ka n'u donna a bulon kɔnɔna la dɔrɔn u bɛ boli ka taa parti wɛrɛ la foyi t'u sɔrɔ donc a bɛ se ka jouer parti minnu tɛ mɔgɔ kɛ donc o banna Mali constitution kura in kɔnɔna la filanan ye mun ye président ka pouvoir président bilala ka woro la comme n y'o de fɔ parce que n'i y'a jateminɛ ne tun tɛ rédacteur la dɛ
mais esprit est mouillé quand les États-Unis, le régime États-Unis, on a dit que mal là, on a ton président pouvoir renforcer là, et ça c'est normal. Et les États-Unis, il y a un régime présidentiel. Américains ont fait journalistes dans les États-Unis régime tellement que le président a fait un bois comme États-Unis régime présidentiel des journalistes de la Mafo. Si on a trois erreurs de Nazara quand droit là, il faut le régime de séparation de pouvoir. Ensuite, ça va nous mouiller, mon retour pour la transparence de Nanao, parce que nous avons fait que désormais ni dans la posture de la il est obligé qu'à déclaration de bien que. Obéir comme dans la mot date mon là. Pourtant, tu as un donc au final, il y a un peu de forme au coton. D'accord. Bon, maintenant, nous faisons dans la Ketuni, et on a façon Jamana pour souba, nous, le président de la République, à fora communauté malien, il était ça quoi, oui. Donc, comment avec un âme, mais on s'est rendu là, au final, parce que on s'est rendu à développement, parce qu'il y a des types de bibina. Et à ma foi, pour souvoir des méprisants, il y a des camarades qui ont la nationalité de la famille parce que que ni ma famille avec qui va faire un peu de contrôle ou malien en tout cas diaspora niveau d'hôtel. Donc il faut qu'on fasse. Bon maintenant là-bas mouna oui incompréhension, c'est-à-dire moi ma famille mouna ça m'a ça va mouna. Au fond le oui en langue quoi. Voilà. Moi ko pour que nazaraka nara tatouni. Pourquoi français? Pourquoi Bamananga Mata? Pourquoi Femata? Bon, ne Kunungo, ne Yoro de la Niafo, mon follow, en mon famille. C'est que Mali président est, oui, Sénéfoy, et Miangaï, Mali premier ministre, oui, corroboré, et Mali président de CNT, oui, Fly. Bon, n'a pas de au Sambo, là, ça pourra faire l'angata. Donc, n'a pas sabal l'anko na droit, avec faralika quoi. Donc, il faut pas qu'il y ait fait. Et Mali la indépendance italienne, en 1960. On est français, fera du de la mer, on a une langue langue de travail. Donc il faut que, à quand il faut ni langue toi boucain nana, car il faut encore français John et tout. Sinon langue ni constitution pour se voir bomanga ou bena se voir John ma famille, c'est comme ça que de la gueule. Né avec analyse que par exemple que toi candela. Mais au tek à faut encore français John. Au cas la fin. Et puis loi d'obé non, langue tant ça va de bé, mal la fraku baraka que langue ka. Am ce qu'on y bla bara nous. Ensuite, nous faisons que là, nous ma famille d'échéance de mandat de député, c'est-à-dire que le député doit faire ni infraction ni condamné la droit, il sait qu'il a un mandat perdu. Mais au famille, mais parce que infraction catégorie ça va le B, contravention B, et délit B, aller ni crime. Contravention B, il faut ni fait Jenny ça. Est-ce que le député m'a fait Jenny, ni il condamné là, et bien bon député là pour autant, au camp spécifié. Donc ma fongo à main. Mais en a des types infraction du nature du menu. Est-ce que délit de devoir délit mais caché ka bengani ou bien crime ka frali que maintenant infraction bella contravention c'est fait génie ou bien il s'est interdit boli qui n'a pas été débuté il fiera pour le sou il y a faut qu'il a il sait qu'il a fait donc il faut qu'on fasse la cas de type ça va même mais là pouvoir judiciaire à fora pouvoir judiciaire n'a fera indépendant pouvoir judiciaire peut-être au là moko à kunkai président va pouvoir conseil supérieur de la magistrature présider et donc peut-être au final là mon comment nous faut ben là argument oui on comprend ça mais là-bas mona oui binationalité qu'a faut que ni nationalité bibolo nous mais anga tungana ke nous mais quoi faire ne bouffo ko c'est l'entendou là nous faut chien flabé qu'a faut que député constitution là qu'a faut que député sort. Donc au final ça m'a allé courant mais débat de là à quoi donc voilà on y baromètre là analyser mon cas Mali constitution courant. OK Boubacar il m'a baromètre quand il l'a fait si ça amène à sociologue français mais vraiment Eli Dugwe voilà Dugo belo kulubila benyabila et c'est comme faut bon ne bolo halisa moko ka avant projet kalan ka kalan ka nyini ka famuya mɔgɔ fɛn fɛn kuma fɛn fɔ yan halisa an ka kumaw bɛɛ kelen min man ɲi mɔgɔ bɛ k'o fɔ min kan ka lakile bɛɛ bɛ k'o fɔ nka n'i ye radio so caman lamɛn n'i ye télé so caman lajɛ mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ o nana dɔrɔn k'a ta k'a lajɛ u ka hamina ko tun ye kanko dɔrɔn de o y'a ye k'a ma sɛbɛn ko bamanankan dɔrɔn o ko gafe in man ɲi an y'o mɔgɔw mɛn dɔw fana bɛ yen ko ko 92 ta in k'o ɲɔgɔnna tɛ k'o de kan ka to yen ko Mali kan k'i ɲɛsin dɔrɔn ko ka lakanabaliya ko k'o kɛlɛ n'o banna tuma min na ko ka élection kɛ donc n'o kɛra 92 ta in ko ka yɛlɛmani dɔ don o la min majɛ min b'o la ko k'o yɛlɛma olu fana ti fɛ hali ka kura kuma mɛn dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ dalen bɛ e bokele la
e y'a kalan e ye faamuyali min kɛ e y'o fɔ dɔrɔn u y'o kuma minɛ gɛrɛn na dɔrɔn k'o k'u dɔnkililakan ye ka sɔrɔ u ma kalan donc maliyɛnw ka bɔ o la u ka gafe kalan gafe tɛ yen k'a fɔ n'i y'a sɛbɛn k'a fɔ ko bɛɛ b'a fɔ k'a ka ɲi o yɛrɛ man ɲi fana a kan ka kɛ de bɛɛ b'a kalan n'i ka faamuya ye fɛn min man ɲi o ka se ka fɔ a fɔra de ko ɲɛbila gafe o de ye avant projet nin kan ka yɛlɛma ka kɛ projet de loi ye u ye majɛngɛ minnu fɔ nin ye u kan ne bɛ minnu fɛ k'u hakilina ci jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ kun min na olu hakilila nin ye majɛngɛ ye nin kan ka kɛ cogoya min na mali ɲɛtaga ka di maliyɛn bɛɛ ye i kɛra politicien ko t'a la mali ka di bɛɛ de ye kɔsa an nana ka na an sigi ka kuma ka se ka maliyɛnw lafaamuya donc mɔgɔw ka gafe teliya k'o bila ka taga a ka ca ala fɛ ni min kan ka kɛ cogoya min na o bɛ kɛ parce que projet de loi kan ka dilan o bɛ tila ka jira maliyɛnw na o kan ka fɔ kan bɛɛ lajɛlen na radio so ni téléso la maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ caman k'a dɔn k'a fɔ ko commission tun ye mɔgɔ 25 ye muso 5 tun b'a la n'i y'a lajɛ mɔgɔ minnu ye sigida ko kalan n'a fɔ anw ɲɔgɔnna an tun b'a la minnu ye jamana sɔrɔ économiste u tun b'a la minnu ye jamana yɛrɛ ko an ka tabiyaw an ka seko ni dɔnko minnu y'o ko dɔnbagaw ye o tun b'a la minnu yɛrɛ constitution yɛrɛ kalan u ka baara yɛrɛ bɛ constitution yɛrɛ kɛcogo k'o kalan o tun b'a la avocat tun b'a la donc mɔgɔ suguya caman de tun b'a la ani fana an k'a dɔn k'a fɔ baara in an ma k'an kun fɛ anw nana sɔrɔ n'i y'a lajɛ président IRD mɔgɔ y'a fɔ monsieur Kone kabi 92 kana se sisan ma u y'a ɲini ka yɛlɛma don gafe min bɛ yen sisan gafe an ka sariya sunba min bɛ yen ka yɛlɛma don a la siɲɛ 3 a siɲɛ 3 bɛɛ la kulu dɔ de sigira u b'a ko experts u fana taara jamanaw de kɔnɔ ka taa maliyɛnw ɲininka mali kɔnɔ ani mali kɔ kan u y'u hakilinataw fara ɲɔgɔn kan o gafe ninnu an y'olu ta k'olu kalan u tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ dɔw la u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la an y'o ta k'o bila gafe min b'an kunna sani 92 ta ye k'o fana kalan fɛn min b'o kɔnɔ n'o ka ɲi o jɔsi hali y'a lajɛ hadamadenw ka hakɛ droit ani an kan ka fɛn minnu lawaleya k'olu ta ani fɛn caman bɛ an y'olu ta olu b'a kɔnɔ o kɔfɛ président ko an ka wuli ko ka taa maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ ɲininka i kɛra cɛ i kɛra muso i kɛra maliyɛn min bɛ kɔfɛ min bɛ kɔnɔna na ko ka t'o ɲininka o hakilila ta la aw bolo jamana taabolo yɛlɛmana lakanabaliya bɛ yen yuruguyurugu bɛ yen ko caman bɛ aw hakili la a fɔra ko olu ka hakilina ye ko ka mali kura de sigi mali kura fana ye taabolo kuraw de ye mali ka se k'a yɛrɛ ta a ka kɛ maliyɛnw fana ka laɲini kɔnɔ donc ka taa mɔgɔw ɲininka k'o hakilina kura ninnu k'o fara parce que ni waati yɛlɛmana hakilina kuraw bɛ na k'o fara gafe ninnu bɛɛ lajɛlen kan donc an y'o baara de kɛ o kɔnɔna na an wulila min ye parti politique ye ka lettre ci parti kelen-kelenna bɛɛ ma ani b'a ko Kaneva ye ka gafe dɔ sɛbɛn constitution n'i y'a ta jɔsen 14 minnu b'a kɔnɔ nin ye k'olu sɛbɛn k'a fɔ i bɛ se k'i hakilina ta bila nin kɔnɔ nka hali n'o fana man d'aw ye n'o y'a sɔrɔ hakilinaw tun b'a bolo n'a fɔ IRD tun ye ɲɔgɔn ye kɛ cogoya min na ani parti wɛrɛw ani hali fanga sɛnɛmatɔnw u k'aw hakilina u k'o can ma fanga sɛnɛmatɔn o bɛ yen il arrive bamanankan na a bɛ fɔ ten a cira olu ma o kɔfɛ an tilala ka bɔlɔlɔ fana sanfɛ ka fɛn dɔ dilan pour que maliyɛnw ka se ka u to yɔrɔ min y'u ja a kɛra togoda la a kɛra kɔfɛla la ka se k'u hakilina can ma o bɔlɔlɔ ka mɔgɔ ba 50 ani 8,8 ani 50 o y'o taara o sanfɛ mɔgɔ 1,752 ani 52 o de y'u ka hakilinata can ma an wulila ni parti politique ye ɲɔgɔn ye kɛ CICB la dɔw nana dɔw mana fana u y'u ka hakilinata can ma o kɔfɛ société civile fana an n'o fana ye ɲɔgɔn ye tile 2 o kɔfɛ o palais de congrès kelen na an k'o t'a bɔ kalo 2 de kun dira ma k'an ka baara k'o kɔnɔ kalo 2 kɔnɔ an ye fɛɛrɛ min tigɛ an ka kulu in kɔnɔ an y'a tila ka kɛ groupe 6 de an ka kulu in kɔnɔ bɛɛ k'i hakilina jagabɔ fɛn dɔ kan an bɛ to ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falen ni min ka ɲi ni min ma ɲi an bɛ tɛmɛ o kan an wulila an ye mali région bɛɛ lajɛlen tila yɔrɔ 5 de ye Kayi région dɔw taara yen Bamako dɔw nana Bamako dɔw taara Segu dɔw taara Mopti dɔw taara Gawo donc mali région bɛɛ la o bɛɛ fana n'an bɛ lettre ci gouverneur ma k'a fɔ parti politique mɔgɔw ka na société civile mɔgɔw ka na an ka maires ka lasigidenw ka na commandants ka na gouverneur ka na minnu fana ye hali barafa ta mali kama kɔrɔlen naani tila ka gafe signé n'u b'a ko mouvement signataire olu fana ka mɔgɔw ka na donc o bɛɛ la an ye lajɛrɛ kɛ u k'u hakilina ta fɔ lajɛrɛ senfɛ mɔgɔw b'u ka gafe d'a ma an hakilina ye nin ye an fɛn de ka don a kɔnɔ ba tɛna fɔ i hakilina ta fɔ ko fo ka ta o tacogoya la diyagoya la o tɛ waajibi ye o i kelen m'a fɔ an ye maliyɛn caman de lamɛn donc an b'a lajɛ de démocratie b'a ko fɛn majorité ni jama fanba ye min fɔ hakili ka kan ka ɲɛ cogoya min na o sɛbɛn cogoya de bɛ kɛ fili bɛ se ka don o la yɛlɛma kan ka se ka don o la o bɛɛ bɛ se ka kɛ mais an y'o de kɛ donc n bɛ fɛ k'o fɔ pour que maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko an m'a sigi Bamako k'a fɔ k'an ma hakilata dɔrɔn de sɛbɛn ko o cogo o fɛn tɛ donc n'o faamuna sisan kuma dɔw fɔra ko président ka fanga bonyana
bon mɔgɔ caman bɛ o fɔ n bɛ se k'a fɔ bɛɛ bɛ fili ka tiɲɛ kan mun na u ko ko n'i y'a lajɛ ko président anw y'a fɔ k'a bɛ bɛɛ nommé o tɛ ko kura ye o kabi Mali sigira 1960 fo na se sisan ma ni nomination ko kɔni don président de bɛ ambassadeur nommé ale de bɛ gouverneur nommé o tɛ ko kura ye an b'o kɛ o tɛ hali 92 tɛ kɔnɔ o b'o cogoya la poste dɔw bɛ yen a bɛ tɛmɛ conseil des ministres de fɛ ni k'a bɛ tɛmɛ conseil des ministres fɛ o yɔrɔ ko dossier taara secrétaire général du gouvernement na a ye sira caman janba de kɛ ka na conseil des ministres la ministre de bɛ sigi ka kuma ka mɔgɔ ta o fana tɛ ko kura ye maintenant an ye yɛlɛma min don a la pour que k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔw taara ka faamuya ko de don Sumano y'a kuma fɔ monsieur Kone y'a fɔ ale ko ko sisan monsieur Touré ko président ka fanga bonyana o ye faamuya cogo ye awɔ nka ayi fana don mun na jamana min kɔnɔ ni a kɛn bɛ jamana n'i y'a tila 100 i b'a sɔrɔ peut-être 25 o de b'an bolo sisan lakanabaliya kama an bɛ ka fɛɛrɛ kɛ halisa ka girijajɔw kɛ ka se ka jamana bɛɛ sɔrɔ ka se k'an sago sɔrɔ a la o kɔnɔna na n'i ye ɲɛmɔgɔ ta o la ko ɲɛmɔgɔ min ni jɔyɔrɔ t'a la a bɛ kɛ den kɛrɛfɛ a tɛ se ka ko kɛ a bɛ n'a fɔ ni du b'i bolo dɔrɔn n'i ko ko dutigi tɛ yen ko bɛɛ bɛ se ka a bɛɛ ka kan o tɛ se ka ɲɛ o ye juste o kuma fɔcogo ye n ko a bɛ se ka kɛ bamanankan na a ma ɲɛ mais o ye hakilina ye mais ni k'a ka fanga ma bonya fɔlɔ président tun bɛ se ka assemblée ci o 97 o kɛra o fo kopo parti caman farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kopo ye o ma kɛ ka élection ko gɛlɛya o nana kɛ mais sisan président tɛ se ka assemblée ci o donc n'i y'o lajɛ dɔ bɔra a ka fanga na ye bon n'i ye hali a ka premier ministre bɛ se ka a ka nɔnabila ta yɔrɔ dɔw la hali ni mɔgɔw ko ko premier ministre kɛra n'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ ten ten mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ koyi premier ministre fɛn fɛn nommé na président de y'a bɛɛ nommé mɔgɔw bɛ voté kala ta président de ye ale bɛ na san 5 an ko cogo di président caman bɛ na a bɛ se k'i kɔ dogo premier ministre kɔfɛ Mali ma deli ka premier ministre kolon sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka ɲi a bɛɛ ka mɔgɔ n'i ka baara taabolo dɔrɔn de don i ni président ma bɛn ni dɔ ma ɲɛ o bɛ ta ka bɔ yen i n'a fɔ chemise dɔ wɛrɛ bɛ na an ko de président jamanadenw de kala ta i ye i kan ka se ka na wasabulon de ɲɛkɔrɔ i kan ka min kɛ san 5 kɔnɔ i ka hakilina i b'o de ɲɛfɔ bɛɛ b'a mɛn bɛɛ b'a ye maintenant i ka hakilina miirinaba i ka premier ministre n'a ka gouvernement de b'o ta k'o kɛ baara siraw ye u b'a ko action ani a kan ka kɛ kalo hakɛ min kɔnɔ tile hakɛ min kɔnɔ ani a musaka ko bɛ cogoya min na k'o ɲɛfɔ o de ye plan d'action du gouvernement ye tiɲɛ don fɔlɔ ni gouvernement ka baara ma ɲɛ ministre bɛ assemblée b'a interpeller hali sini u b'o kɛ o fɛn b'a kɔnɔ u bɛ se k'a wele mais k'a fɔ k'u bɛ motion de censure k'a fɔ ko n'u ka baara ma ɲɛ an bɛ gouvernement ka baara ɲɔngiri o tɛ se ka kɛ o n'i kɔni ko ko président tɛ se ka assemblée ci o kɛlenni fana na i bɛ jɛn'a k'a fɔ assemblée fana tɛ se ka gouvernement fana ci ka da mun kan parce que problème tɛ gouvernement ye o problème caman i b'a sɔrɔ président de don ni problème tɛ ministre dɔ de welela assemblée fɛ k'a fɔ k'a ka baara ma ɲi président bɛ se k'a bɔ yen o donc o y'o yɔrɔnin kuma dɔrɔn de ye donc o yɔrɔnin n bɛ fɛ ka min fɔ ka fara o kan o ye hali ale ye fɔ ko conseil supérieur de la magistrature an y'u ka syndicat ka fɛn ye jamana dɔw la effectivement magistrat dɔ de y'a ɲɛmɔgɔ ye mais yɛlɛma min nana don a la sisan fɔlɔ magistrat dɔrɔn de tun bɛ olu dɔrɔn de juge dɔrɔn de tun bɛ yen sisan a kɛra de n'i y'a sɔrɔ ni mɔgɔ 10 don mɔgɔ 5 o ye magistrat ye mɔgɔ 5 o ye minnu tɛ magistrat ye olu tacogo loi bɛna tila k'o ɲɛfɔ mɔgɔ minnu don minnu bɛ ko ninnu ɲɛdɔn o kɔrɔ mun ya ni procès dɔ kɛra ni jugement dɔ kɛra n'a ma ɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko fili b'a la mɔgɔ bɛ se ka lettre ci i b'a fɔ saisine directe i bɛ se ka lettre ci au conseil supérieur de la magistrature ma k'a fɔ fili bɛ nin na a y'a lajɛ u b'a lajɛ munna président bɛ bila yen président nana san 5 de kɔnɔ a bɛ fɛ ka jamana dilan président de bɛ se k'a fɔ ko sisan nin mɔgɔ 5 bɛ yan mɔgɔ 5 bɛ yan ale de bɛ se ka kɛ n'a fɔ arbitre sisan k'a fɔ a ye baara kɛ ale bɛ se k'o wajibiya a ye baara kɛ a kun tɛ k'a fɔ ko hali n'a bilala yen ko a sagoya bɛ juge la o tɛ juge indépendance b'o bolo n'i ka baara n'e kɛra juge ye e y'i kalen de k'a fɔ i bɛna baara kɛ a ɲɛma donc o yɔrɔnin filɛ nin ye o ye kuma ye bon mɔgɔw hakilina ta fɔ président Assimi bɛna décision min ta o la n t'o kɔni dɔn bon maintenant min ye mɔgɔw k'a dɔn fana an ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ k'a fɔ ko n'i y'a lajɛ n'i ye mɔgɔ wele an ka jamana in kɔnɔ hali polisiso la wali kile gendarmerie la wali kile kiriso la o kɔrɔ i ko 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 n'an ka kɛlɛ an ka na ja bilen fiyewu an ka hadamadenya kɔnɔ nka kɔrɔlen mɔgɔw dalen bɛ mun na ni kɛlɛ kɛra an bɛ musokɔrɔbaw wele an bɛ cɛkɔrɔbaw wele an b'an ka alimamiw wele an b'an ka kadiw an bɛ t'olu fɛ yen ka taa an ka ko ɲɛnabɔ fɛn fɛn tɛ action pénale ye olu an kan ka taa an b'a fɔ mode alternatif i bɛ se ka wuli ka taa i ka dugutigi bulon na ka t'i ka joro fɛ yen ka t'i ka hɔgɔn fɛ yen ka t'i ka kadi fɛ yen ka taa an ka fɛn minnu bɛ n'a u b'an bolo bala ka kɔrɔ ka se k'u don bala fo ka ɲɛ an y'o don pour que kiriko in ka se ka nɔgɔya mais fɛn wɛrɛ bɛ yen
sariya ko sira la mɔgɔw da ma se min ma peut-être ko n'a fɔ o ye k'a fɔ ko bɛ mandat de dépôt ta ten juge bɛɛ tɛna se k'a kɛ bilen o fana y'a kɛ magistrat de siège dɔw ko magistrat indépendant bon o ye juge yɛrɛ ka qualificatif ye donc n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye mandat de dépôt ko in dɔ bɛ bɔ a la a bɛna kɛ ɲɛ wɛrɛ ma min b'a to bon peut-être mɔgɔw tɛna se ka ko dɔ la bon o n'a fɛn sugu ninnu mɔgɔw k'u hakilina bila o la k'a fɔ ko an kɔni y'a ɲini ka fɛɛrɛ tigɛ fɛɛrɛ min b'a to jamana bɛ se ka sariya sunba dɔ sɔrɔ fɛn min ni fɛn caman b'a kɔnɔ mɔgɔ dɔw k'a ka janya in ko tɛ dɔ de ko an ta ka jan ni diɲɛ bɛɛ ta ye o yɔrɔnin tɛ tiɲɛ ye o fɔra o tɛ tiɲɛ ye n'i ye Congo ta i b'a sɔrɔ denkisɛ 225 de b'a kɔnɔ RDC o k'a ta k'a lajɛ anw ta in kɔnɔ jɔsen 14 kisɛden 195 a ka jan o ye tiɲɛ ye mais n'i y'a lajɛ monsieur Kone pour que ka bɔ kuma na yɔrɔ la ale y'a ɲɛfɔ sariya sunba falenna siɲɛ 3 o tɛ wa a siɲɛ 3 bɛɛ la n'i y'a lajɛ article farala bɛɛ lajɛlen kan fɔlɔ ta 1960 o tun ye kisɛden 52 74 ta Musa Traoré tile 81 92 ta 122 dɔ kɔni farala bɛɛ kan ni min tɛ 30 ye 40 ye jamana taabolo yɛlɛmana dɔ bɛ fara a kan munna anw ye fɛn caman bila a kɔnɔ o de la min do fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ o yɔrɔ la n'i ma fɛn dɔ bila constitution sunba in kɔnɔ mɔgɔw b'o de kalan mɔgɔw b'o de dɔn filanan n'o tɛ sariya sun minnu filɛ nin ye o bɛ se ka falen o bɛɛ bɛ se k'o falen n'i nana assemblée la n'aw ka ca l'assemblée peut proposer des lois a bɛ se ka loi proposer a bɛ se ka fɛn falen o ka dépend a ka sago n'a ka fɛn na mais n'a bɛ constitution kɔnɔ constitution falenni ka gɛlɛn i tɛ se k'a falen o kosɔn fɛn ninnu bilala a kɔnɔ. d'accord Boubacar n b'a dɔn bi su in na maa min b'an bolo yan vraiment bɛɛ bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la donc i ma docteur ka kuma ye c'est à dire que ni commission mun sigira ale tun b'a kɔnɔ donc ale ye mun fɔ a ye kuma di bɛɛ ye kuma ta sisan an bɛ kuma di ma. ok donc monsieur Kone n bɛ ɲininkali min kɛ e la sisan nɔ n'i ye jateminɛ kɛ constitution kura in ni o ye sariya sunba kura in ye a ɲɛbila sɛbɛn e yɛrɛ bolo jamana bɛ tagabolo min na bi wajibi de don an ka sariya sunba kura sigi an ka jamana kɔnɔ wa aw yɛrɛ ka parti ka yeta la. wajibi ni ko wajibi tɛ nka a ka fisa jamana ma bari majɛngɛ caman de bɛ constitution nin kɔnɔ kɔrɔlen an bɛ min b'an kunna sisan majɛngɛ caman b'a kɔnɔ misali la président kan ka mandat hakɛya min kɛ an ka jati la o kuma sɛgɛsɛgɛ tun b'o la chaque fois waati Diko y'a fɔ sisan ko président mun tɛmɛna Alpha y'a essayé ka constitution in falen 2000 a ma ɲa ATT a essayé ka kɛ en 2011 o ma ɲa IBK a essayé ka kɛ en 2017 o ma ɲa o bɛɛ la mɔgɔw bɛ a bisigi ko non ko président b'a fɛ ka falen ko parce que a b'a fɛ ka dɔ fara a ka mandat kan donc o a sɛbɛncogo constitution kɔnɔ halisa sɛgɛsɛgɛ tun b'o la anw y'a ɲini ko k'a fɔ président ka mandat a ka dan 2 ma ka tila k'a fɔ ka perepere tigɛ a kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka n'i ye mandat 2 kɛ mɔgɔ si tɛ se ka segin ka na tuguni o tun y'an ka laɲini dɔ o fana taara ba la o ɲana o b'a jira ko min bɛ yen sisan dekun dɔw b'a kɔnɔ dekun dɔw wɛrɛ b'a kɔnɔ par exemple ni président ala nana kɛ sisan président ma kɛ yen an y'a ye 92 président kura kan ka taa tile 40 a waati la gɛlɛya y'a sɔrɔ jɔnkuna ma se ka nɔrɔbila kɛ waati a tun tɛ se ka kɛ waati tile 40 kɔnɔ mais a fɔra sisan ko ka dɔ fara o waati kan a ka kɛ tile 120 gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen ni président sigi fana bɛ kɛ deuxième tour a bɛ fɔ ko deuxième tour ni deuxième tour kɛra dɔrɔn ko ni jaabi dira dɔrɔn ko dimanche filanan min bɛ tugu o kan ko ka voter filanan kɛ deuxième tour kɛ i bɛ taa sɔrɔ ni mɔgɔw ye plainte caman don cour constitutionnelle la yanni k'o jaabi bɔ waati si tɛ kɛ yen tuguni walasa ka campagne kɛ pour le deuxième tour o tun ye gɛlɛyaba de ye o gɛlɛya ninnu kan ka ta ka bɔ yen o gɛlɛya ninnu fana o kuma ka laɲini kɔnɔ o fana gɛlɛya la tilenna k'a kɛ dimanche filanan tɛ tuguni mais dimanche sabanan dɔgɔkun kelen farala kan u n'a damata o ɲɔgɔn caman naba de bɛ an kunna gafe in kɔnɔ constitution in kɔnɔ maintenant débat caman bɛ yen ko ka dɔw ko constitution min b'an kunna sisan ko transition ka baara tɛ transition tɛ se ka
constitution falen ou bien se ka constitution kura dilan ou bien CNT mɔgɔw sont député ou tɛ u tɛ se ka loi voter mais o ye tiɲɛ de ye mais gafe min b'a to maliyɛn bɛ lafiya maliyɛn bɛ ka hakɛ bɛ sɔrɔ maliyɛn bɛ yiriwa mali ka yiriwa ka ɲa o gafe n'o taara waati o waati ne bolo o ka kan ka d'a ma n'i y'a ta constitution man kunna sisan. I ka kuma kɔnɔna la i ko tiɲɛ don olu ye min fɔ tiɲɛ don nka n'a bɛ mɔgɔw lafiya. oui donc ça veut dire que o fana mɔgɔ dɔ ninnu bɛ minnu bɛ a fɔ ko u ma jɛn n'a ye dɔɔni o bɛ tiɲɛ kan. n bɛ nalen o constitution man kunna sisan o ma ta député fɛ o n k'o taara le 25 février 1992 o y'a sɔrɔ wasabulon tɛ o o y'a sɔrɔ conseil CNT ɲɔgɔnna de tun bɛ yen o y'a sɔrɔ CTSP bɛ yen o minnu fana y'a sɛbɛn a sɛbɛnna transition de kɔnɔ o sariya mun an tɛ o tɛ ka labɔlɔ an kunna an labɔlɔ an kunna sa e bɛ se k'a fɔ cogo di ko ka o constitution ko ka ɲi ko kana falen ko bari ko an bɛ transition kɔnɔ dɔw n'u taara transition fɛ ne tɛ se k'o faamuya fana quoi. ok ok i bɛna kuma tigɛ n na. tɛmɛ n'a ye n bolo tila la tɛmɛ n'a ye. ma tila dɛ bon ni ye fɛn dɔw fana bɛ yen an ka laɲini dɔ tun bɛ yen fɛn da sera a ma ni mɔgɔ jɔyɔrɔba dɔw bɛ yen n'o o bɛ ta an ka laɲini tun ye président ka laɲini kɛ n b'a fɛ karisa ta jɔyɔrɔba in na a kelen kana se k'a bɛɛ ta a dɔw ka taa da parlement ɲɛkɔrɔ parlement k'a sɛgɛsɛgɛ président b'a fɛ ka karisa ta k'a bila jɔyɔrɔ in na yala mɔgɔ ladiri don wa yala an bɛ sɔn o ma wa o b'a to jamana fanga bondaw a n'a jamana baarakɛyɔrɔbaw CMDT n'a Niger n'a ɲɔgɔnna ninnu n'o ɲɛmɔgɔba bɛ ta a kana to président kelen ma n'o tɛ a bɛ se ka kɛ nagakɔrɔla mɔgɔ ta ye a tɛna Mali ɲafa kosɛbɛ an ka laɲini dɔ tun ye o n'a ɲɔgɔnnaw a ka taa da wasabulon kɔrɔ wasabulon fana k'u hakilina di président ka mɔgɔ ɲininen kan an ka laɲini dɔ fana tun ye n'i ye conseil supérieur de la magistrature ta an y'a fɔ n k'an tun t'a fɛ président ka k'a ɲɛmɔgɔ ye mais Diko y'a fɔ cogo min na an ka laɲini ma ta pewu mais a fɔra ko a tilancɛ k'o tɛ kɛ magistrat ye k'a tilancɛ kɛ dɔɔnin o b'an dusu dɔɔnin nka ni président tun bɔra o présidenya la o tun bɛ a to pouvoir judiciaire ka pouvoir bɛɛ tun bɛ to a bolo an ka laɲini dɔ fana tun ye gouvernement ni gouvernement ta sisan dɔw ko dɔ farala président ka fanga kan mais ne ka jati la n b'a fɔ cogo wɛrɛ la Diko ka fɔli kɔfɛ président ni constitution kura in y'a jira ko président ni gouvernement o bɛɛ ye fanga bondaba kelen ye n'a bɛ f'o ma ko exécutif olu ka baara ye min ye olu ka baara ye ka fanga laboli k'a lawaleya ka jɔli kɛ o exécutif in o ni wasabulon a fɔra ko wasabulon bɛ se k'u bin ni parlement tɛ se ka gouvernement bin n'a bɛ se ka président yɛrɛ bin don président n'a ka gouvernement tɛ taa donc o de la tilenni kɛra o yɔrɔ la ka dɔ fara ka dɔ bɔ exécutif ka fanga la parce que n'u ye tananko kɛ min b'a to Mali bɛ tenkɔtɔngɔ Mali bɛ lombo laban u ka président yɛrɛ ka bin n'a binna a n'a ka gouvernement bɛ taa. ok baasi tɛ donc Ture an bɛ taa fanfɛla la Morema ni sariya sunba in kɔni bilalen sen kan ko mɔgɔ ko hakilinata de an ye k'a fɔ Morema kɔnɔna na aw y'a hakilinata di sira caman fɛ aw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ majɛ caman b'a kɔnɔna na i ye dɔɔnin fɔ yan nɔ mais hali bi e yɛrɛ bolo majɛ wɛrɛw jumɛnw de bɛ yen nɔ min b'a to jamana kɔnɔdenw tɛ se ka u yɛrɛ y'a kɔnɔna na n'i bɛ se k'i da don a la kɛnɛ kan nɔ sabula nin y'o kɛnɛ dɔ ye. bon n bɛ fɔlɔ n'i ka question fɔlɔ ye min posé a kun au fait ale ko président de la république parlement tɛ se ka gouvernement bi mais a bɛ se ka taa ni président yɛrɛ ye est ce que an ka laɲini de ye k'a fɔ en réalité la de combine politique entre parlementaires la ka fara ka ɲɔgɔn kan pour faire partir un président de la république jamana ka lafiya de b'o la jamana ka lafiya t'o la. Ah, mais ni président ma kɛ non président b'a kɛ ka ɲa mais président fana bɛ se ka lataa ka sɔrɔ a ma fɛn kɛ o ni commune ni pouvoir bɛ parlement fila bolo. mais aw ma ko na coup d'état kɛ jamana kɔnɔ bilen. non mais coup d'état ni constitution tun bɛ coup d'état bali ka kɛ jamana in kɔnɔ a bɛ sɔrɔ coup d'état banna ou bien
a ko 92 constitution in taara transition de kɔnɔ mais a bɛ taa transition kɔnɔ tuma min minnu ye fanga bi u ye constitution suspendée Musa ka constitution tun tɛ à son temps mais ceux qui sont au pouvoir aujourd'hui ils maintiennent la constitution. C'est ce qui les empêche de faire ce qu'ils veulent, pas de les empêcher à faire ce qu'ils veulent. Parce que la constitution devait toujours. N'a sur le fond de la constitution d'un crève. N'a d'un crève, ni sera que Jamana d'un famba frakanyanga. A krifalen falanga qui a un croix. Corolé mumbe tout de suite là. Mounia ira ana ka foko mo me mak corolé respecté. Ou c'est que croix se benen de la ka sebe ka tla ka respecté. Constitution te gudron dao. Constitution te okol sojo. Constitution te docteur sojo. Constitution est fin de ikana sebe actualité instantanée kan quoi fo 600 problème mandala dorango constitution sebe mais non temena jamana iba mara chugudi ibi projeté de katanye fede sam biduru sankeme hakilina ibi mo de frakaga large population pan de la population ibulu de frakanya ka kulu aklinata ko ke jo senya mbepse ka jominga bebi yere sorominko ni constitution fin depuis préambule là tout de suite là on parle des acteurs du changement. Les acteurs du changement, ils font allusion au MC ou mais changement du vananani sans flingue. Moi, tu sais qu'à Yoro do Yana Kafo ni exactement Yoro do Flen changement de nana. Depuis préambule qu'on a là, il faut référence aux acteurs du changement. Acteurs du changement du même. Groupement de Fragrania, quand ils ont réussi à faire partir le président de la République, mais Kafo Kounou Kokura Donana, à président Binini Biché, Kokura Manao. Mais changement micro président Bini koni. Oui, mais président Bini tout de suite là mais luko ko ubeka baraka ne constitution krone mais constitution krone ne be coup d'état kon. Ubeka baraka ne constitution mu o kele ne ba ko coup d'état konendo ko fanga be nyini ni irinde. Ko mo sika na fanga tani fanga marfay ato constitution ngono ngo de be ka maraka yarsa. Ça veut dire que si ça ambe anga la nyini munye murema là. C'est-à-dire anga nyan la me anga jama la me jama famba kala me anga men discussion na na consensus mu soro obseka ke fenya mi me mo mo kuna il s'agit pas d'écrire pour écrire mais awra bulu mu ba kono nunu may mi may ra jama kono deuma mo bo de labi mi may jama kono deuma anyo de fiyanki ma ko fanga de kanga fanga la jo o ta kono fanga te fanga mais ko tout de suite là le parlement n'est pas le gouvernement n'est pas responsable devant le parlement mais ils sont responsables devant qui le président est responsable devant qui. Mais devant les Maliens. Non, devant les Maliens, tout de suite là, les Maliens n'ont pas droit au chapitre une fois tous les 5 ans. Oui. C'est tous les 5 ans que les Maliens on va au chapitre. Il faut tout le monde sera des Maliens qui ont voté autrement des président mais entre temps là, le président est responsable devant qui? C'est ça le problème. S'il fait mal. Non, s'il fait mal, il ne faut pas élire le président de la République. C'est-à-dire, c'est-à-dire, suspecté au président ça veut dire tigi ka fo mo mi se ka kanyembo mo mi se ka kelu fo ko tibi ka jama to sama ko fe mais ni objectif que la dro na manya mais avec grand chugo de là ou bien président on sait ka kedro comme ni tout sigi tasuma ka à tout moment il prenait peut-être que aka bondé c'est pas ça président sigi coulé de il ka moins de dames à casser ka barake avec gouvernement muta ils doivent être responsables devant le parlement. Le Parlement est l'émanation du peuple. Peuple de Basiki. Peuple du Sekou et les Kounika à tout moment. Si ça ne va pas là, moi je dois sur Mimbu Fanaga Fanga Najo. Notre Joe, ça veut dire que boulevard de Lobebolo. Si tu sais qu'à Sila, ça veut dire que si tu es signé, sera là. C'est ça. Ok. Bah, c'était donc, Meta F. Avalasmano. Et Kayeta là, baromètre qu'on a, Kayeta là. Dans Fara Dumaine et Constitution Coron. Ani sisan projet min be sena sa danfara ba jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. D'accord, donc yani n ka o analyse kɛ fɔlɔ n bɛ mun fɔ n bɛna daminɛ n bɛ réagir vraiment mɔgɔ ka argument na n'a ko yɔrɔ min na ko le fait que Mali constitution kɔrɔ in bɛ yen k'o tɛ minnu bɛ an ka fanga ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ko k'u yamaruya t'u bolo ko k'a kɛ parce que ko Mali constitution kɔrɔlen in n b'o fɔ n bɛ fɛn dɔ fɔ an ɲɛna droit la. Fin lobby avec principe général de droit. Tout ce qui n'est pas interdit est permis. Mali constitution Koromoumé, allez be moufo oye charia chumba de Mali de, mais qu'à quoi blanc la tout fort.
donc dès l'instant qu'a tout fort faut été bali qui a fort 4 5 donc il faut que Morocco intégrer donc débat mundo je finis il a mis ça changement au chaque kilo non changement non tu as non tu mets de côté parce qu'on passe à 4 c'est les jeux de mots il a mis ça il a mis il fait un gars il fait au équilé flamand mouillé mais assise nationale de refondation là-haut à ma boîte de Kafoko il y a des réformes politiques institutionnelles là mais au assise nationale à ma Foko c'est exécutoire mais il n'a pas ça intergué. Mais n'a pas été là pour la donc assise au fond et programme Mouborao Kaira en partenaire là et réforme constitutionnelle dans là mais pourquoi aujourd'hui avec faux de 600 au bec appliqué qu'au fanga tout boulot est-ce que en cas là c'est quoi est-ce qu'en tout débat plat parce qu'il faut qu'on a ça dit que Namato Kafo Misamisel Aminato Amesek encore parce que Mali troisième constitution Moubembi il y a chaque fois que Anya voulait pour qu'un frano a un code de nom au constitution limité moué follow Mali Bay anga façon bon et wari wariko ame clou de corona de forma yo moi fait no bien dugu be yo blad Singapour Mali na be forma cour de compte Mali constitution corona attaque on a là donc nous attaque fort le camara que au moins on a 50 blancs et avec faut toujours dire et rien règle donc il faut pas qu'il y ait un comme il faut toujours il faut pas jeter le bébé avec l'eau du pain oui qu'il est ça le fait non final et à te fallait qu'il y ait un ketano et qu'on a arrêté avec fort ama constitution courant mumbai donc dans un cas où nul n'est au-dessus de la loi mais il y a des gens qui sont au-dessus de la loi l'immunité est mouillée. Est-ce que député bi allez ça ka juger ba fondé ni ne ko do que ne pas kasola do te au terrain pourtant au constitution est moins loi de au loi est appliquée pendant la constitution que le mec a semaine comme nul au-dessus de la loi angana do théorie ko là théorie bana ça dit que ni be mouye théorie de do les théories de droit nia de droit international que les bibina Mali be ka subio ani français be nyona on a tout droit international que le mec a français mon gars Mali tra droit juste car faut qu'on réunion droit que en a prévu quoi français mi sénaka et pourtant droit international texte be qu'on a la série mais comme ça ka texte ko inte ko mu de réalité de il faut que mo ko famia et puis même nous faut nos frères et faut nos bénon na aller ko président Tissé ka ta mais a bien au déchéance ka président gain na be fomo yo système américain ta ko système impeachment ni RDA fo ni président ta na gouvernement bebeta américain mu fo ni mu fo ou koni la mi saka samanu mu anga nature de régime ame mu no fait ani mu me constitution kono colontaire parce que nya jatim ne ka fo ame fait américain ka régime monarchie d'état au Afrique ya no au régime monarchie dugu di mona mu fo Nigeria régime Ghana régime ali Afrique du régime ni au régime là il était premier ministre donc er bolo dan faraba jumɛn de bɛ ani ɲɔgɔn cɛ même ko le premier ministre B ça veut dire que le gouvernement de B il y a la collégialité donc au premier ministre au béquet régime qu'on a fait un régime parlementaire au régime parlementaire exemple mu au nafo Angleterre et ni Angleterre jati na Angleterre blâmer Allemagne il be mo ko kemé ngamala ka fo ko Allemagne présent au final à trop de temps hier premier ministre donné no ka tema passer fanga le premier ministre d'Allemagne alors faut ma ko chancelier ou chancelière mais pourtant à cachefu ara mo be mu ma sa fo le président donné teo malala pour le mi en régime français régime d'état 92 cadre comme là français régime hybride au régime dans la chokodi mo ko ka fo c'est que mo ko clé François Darado de la nave fo ma ko Charles de Gaulle avec des discours qui ka fo pour qu'aller ka seka na français et mara nyuma na ka akinata la pour que ka seka fenke il faut que ninga ke au décret donc mais ou inspiré réalité politique là non pour nous fond de contrôle là sauf que Amérique on a régime ta sauf mais Angleterre a régime ta mais où t'as créé Mali est inspiré là donc maintenant on a la sac à foko Amérique mais quand le là droit c'est important en bora nous qu'on a là oui en laboratoire de la Mali laboratoire constitutionnel des bi donc avec un bon réalité de dos donc on a ala des chances dit ama ka fo ni ya fara ko bimina ko révision ma sekanye ka fla ko fene bloquera ma metami en on de 80 flics là ba jara mo mi atman de 80 flics bi nga parce que réalité bi OK bah c'était donc Brema Elidi commune fa parce que e garsiga soro e kumbe mamu seben nyebla bara sebenu ke e kuma chema odi do ajatim ne mako afola ko fendo ba be no
a kun ka d'u ye quoi ye t'a la a kun ka se ka ye a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛn n'i ye jateminɛ kɛ parce que généralement jamanakuntigi a ka gɛlɛya bɛ sɔrɔ a ka ministre ninnu ni fɛn ninnu fɛ fɔlɔ haute cour de justice de tun bɛ yen ko ka ministrew ni fɛnw n'u ye majɛ kɛ donc o bɛ se k'olu juger alors que an y'a fɔ nɔ jamanakuntigi bin bɛ k'a ka kuma dɔw la sabula alors que a kɛrɛfɛmɔgɔw de ye tiɲɛni kɛ kojugu est ce que aw sinsinna fɛn kan sariyasunba in kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ donc jamanakuntigi kɛrɛfɛmɔgɔw non seulement jamanakuntigi yɛrɛ t'i kale kɛrɛfɛmɔgɔw n'u fana bɛna bila baara la bɛɛ k'i kale donc n'i bɛ diinɛ minɛ k'i kale o diinɛ tagabolo la pour que u ka se ka sinsin baara kɔnɔna na est ce que aw hakili t'o la sabula maa caman ka laɲini kɛra o kɔnɔna ye. bien i ka ɲininkali diyara n ye i b'a dɔn sani ka o jaabi n bɛna n da don dɔɔni sɔsɔli min bɛna ka kɛ sisan maintenant a kuma janya a kan ka kɛ a man ka kɛ hakili la o waati o tɛmɛna don min na président ye décret ta k'a fɔ k'a bɛna commission sigi n'a kun man ka kɛ minnu kun hakili la k'a man ka kɛ u kun bɛ kuma o don ka taa cour suprême na ou cour constitutionnelle la ka lettre kɛ ka recours kɛ k'a fɔ ko k'a man ka kɛ n'o kun y'an bila yɔrɔ min na o kun bɛ kɛ o kuma kɔni fɔra o banna o ma kɛ o waati commission nana sigi sen kan commission ye maliyɛnw ɲininka a ye gafe kɔrɔ ta n y'o ɲɛfɔ gafe nana sɛbɛn maintenant bi bi in na jamana bɛ lahalaya min na an tɛ se ka to ten o jamana miirina kura de b'u la ko Mali k'a yɛrɛ ta a ka kɛ fɛɛrɛ ye ko dans l'intérêt des Maliens donc n'o fɔra manje min bɛ constitution 92 la o fɔra o kan ka yɛlɛma o constitution 92 kelen y'a fɔ k'a fɔ ni jamana bɛ lahalaya dɔ la ko jamana bɛ taa a yɛrɛ ye ko a tɛ se ka yɛlɛma tɛ se ka don a la o kɔrɔ de sisan ko an ka to ten ko foyi kana yɛlɛma a la o tɛ se ka ɲɛ o n'o kɛra de kɔrɔ ko ni ala nana kɛ ko sɔrɔsiw ka girinka nana ni bɛn ni sabati ni lakana ye jamana kɔnɔ ko élection bɛ kɛ ten a bɛna kɛ n'o gɛlɛya kelen de ye an kana ɲinɛ k'a fɔ n'i y'a président Ibrahim Boubacar Keïta bɛnna 2020 ko élection législative ko de nana ni a ko tɔ ka se ka ko o kelen ta o nana a ko tɔ cari o ma kɛ wa k'a sababu kɛ cour constitutionnelle jɔyɔrɔ ko ye donc fo de ka lajɛ o fana hali n'i y'a lajɛ 2018 élection nana kɛ CEDEAO Union européenne mɔgɔ mɔgɔ nana ka Mali élection lajɛ o ko élection foyi kana kɛ Mali la bilen ni yɛlɛma ma don Mali élection taabolo la o kun kɛra o de kun yɛlɛma ma k'a la min kɛ élection législative nana kɛ cour constitutionnelle ko nana kɛ o ka attribution ko ninnu ma yɛlɛma mankan nana n'o kuma kɛ peut-être que san b'a sɔrɔ a bɛ yen o donc o y'o ye ni jamana bɛ lahalaya dɔw la yɛlɛma kan ka don a la olu minnu bɛ k'a fɔ ko manje ni manje b'a la o manje ye tiɲɛ ye o bɛ se ka kɛ document tɛ k'a fɔ ko u b'a fɔ k'a ka ɲi ten n'i y'a bɔ kuranɛ ni an ka bible ni fɛn n'i y'a bɔ olu la tɔ ninnu bɛɛ la fili bɛ se ka k'a bɛɛ kɔnɔ donc o kɔrɔ de k'i b'i sigi n'i ka kungo ye i tɛ foyi kɛ o fana tɛ se ka kɛ o min ye k'a fɔ ko a kan ka kɛ a man ka kɛ constitution si t'a fɔ komi a y'a fɔ cogo min na ko Sumano y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ne bɛ se ka bɔ yen nin cogo de la constitution foyi t'o fɔ mais ni jamana kɛra k'a fɔ ko fanga minɛna n darakira i bɛ se ka constitution yɛlɛma ko constitution dɔ ma suspend mais mun de b'a to n'a y'u ja sini n'o de y'a ka kumakan ye kalekan ye k'a fɔ k'u t'a suspend ka acte fondamental dilan non mais ko de fɔ fana bɛ se ka kɛ koyi donc n bɛ ka min fɔ dɔrɔn yɛlɛma kan ka don ko la bɛɛ kalekan ye k'a fɔ ko yɛlɛma kan ka don ko la yɛlɛma fana se ka don ko la ni constitution kura ni a ma sɛbɛn a dun sɛbɛnna sisan manje min b'a la an ka kumaw la o kan ka dilan cogo min a ka kɛ ten bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a ka dilan pour que élection ka se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ an ka institution sɔrɔ min b'a to an bɛ se ka baara kɛ ne ka kumakan ye o yɔrɔ ye maintenant pour que ka kuma ninnu jaabi i b'a dɔn fɔlɔ haute cour de justice ni 1960 constitution a b'a kɔnɔ 74 constitution a b'a kɔnɔ 92 ta a b'a kɔnɔ mais a ye baara kɛ san 4 dɔrɔn de kɔnɔ o baara fana kɔnɔ miliyari caman de dira a ma a ka baara ma taa yɔrɔ la n'i kun y'a lajɛ député wasadenw de kun taara ka bila a kɔnɔ baara ma se ka kɛ o donc maliyɛnw fanba ko denni ninnu ni fɛn ninnu na assise la ko k'a bɔ yen gafe in kɔnɔ a bɔra yen o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko président tɛ se ka juger o o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ministre tɛ se ka juger o n'i ye immunité parlementaire yɛrɛ lajɛ fɔlɔ n'i kun kɛra député san 5 kɔnɔ foyi tɛ se k'i sɔrɔ hali n'a sɔrɔ ko dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ ko ni ti bɛɛ sariya ka sira kan fo assemblée de ka taa ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ka jɛn'a k'i ka immunité ta ka bɔ yen hali kɔsani na CNT la an y'o fɛn dɔw ye o tɛ yen ni session waati bɔ a la i ka immunité b'i bolo n'i ye kuntanko kɛ sariya b'i nɔ minɛ maintenant a b'a ko préférence juridictionnelle donc a bɛ se ka e juge kama Sumano y'a fɔ cogo min na e juge tɔgɔ ni mɔgɔ tɔw ta o tɛ kelen cour suprême b'o fɛɛrɛ tigɛ o bɛ yen ministre b'o cogo kelen na n'i minɛna flagrant délit ni fɛn ninnu na i ye justiciable de o mais i juge tɔgɔ ni mɔgɔ gansan de ta tɛ kelen ye o y'i ka fɛn waati fɛn de ye mais o yɔrɔ la min kan ka fɔ fana ka fɔ ko mɔgɔw k'o dɔn jamana in kɔnɔ dunko jugu
o kɛra o ɲɛ ɲɛna jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen o jamana nafolo ta ka kɛ n'a fɔ lemuruba k'a sigi da kɔnɔ k'a min foyi m'u sɔrɔ o mɔgɔ caman bɛ yen masa i bɛ ka sigida lajɛ dɔrɔn i bɛ se ka caman fɔ i bɛ tile yɛrɛ ta kuma fɔli yɛrɛ ban a fɔli de sisan président de la république n'i kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ni ala ye fanga kalifa i la wajibi de don cour de compte min ni sumano da sera a ma i bɛ taga yen k'i ka déclaration de bien kɛ nin de bɛ n bolo san o san fana min sɔrɔla ka fara a kan i b'o fɔ écart min b'a jɛ fana mun de la o fana bɛ ɲɛfɔ o b'o sɛgɛsɛgɛ ministre kelen-kelen de bɛɛ bɛn'o kɛ wasabulon mɔgɔ kelen-kelen bɛɛ bɛn'o kɛ loi min o kelen créé loi b'a fɔ k'a fɔ ko député kan k'o kɛ o mais Mali la o t'a kɛ o mais ni cour de compte bɛ yen o de ye juridiction suprême des finances ye n'a fɔ wariko sɔrɔ ta n'a kɔlɔsiliw de bɛn'o kɛ donc o bɛ fu don o la o bɛ ka fɛn kɛ o donc ni mɔgɔ min ɲangira o la o fana fɛɛrɛ sariya b'o fɛn tigɛ maintenant min ye n'i y'a lajɛ donc jugement ko ninnu na o wajibi de bɛɛ b'o kɛ quoi question laban kun ye ko ale tun ka mun fɔ ka yira k'a fɔ bon président bɛ kaleli mun kɛ bon kaleli na i b'a dɔn d'accord donc Boubacar voilà donc o kɔfɛ n'an tilar'o la an bɛ segin ka na a fan fɛ i y'a faamu hein Boubacar Togola Bakari allô Anso allô allo an ce ouais ça va ouais ça va k'an wele ka bɔ min ça va Kanu Togola k'an wele ka bɔ min ça va Saka k'an wele ka bɔ min allô ça va Kanu Togola an tulo b'i la n ko k'a wele ka bɔ yɔrɔ jumɛn Farakolo Matigi d'accord ok ɲininkali bɛ yen wa Farakolo Matigi a faamuyara ɲininkali bɛ yen wa Farakolo Matigi bon a faamuyara ɲininkali b'i fɛ wa ne ka kuma bɛ ɲɛsin Diko ma quoi jɔn ma Diko ne ka ɲininkali bɛ ɲɛsin Diko ma d'accord ok taa ne ka ɲininkali bɛ ɲɛsin Diko ma Diko a faamuyara e ka kuma Diko awɔ a faamuyara e ka kuma ale ko ko u ye Maliyɛn bɛɛ concerté avant projet la n'ale ko k'u ye Maliyɛn bɛɛ ɲini ka quoi a y'a fɔ u ma Maliyɛn bɛɛ concerté dɛ allô ouais n ka cɛ i ka ɲininkali c'est important sisan e ka kuma bani ne fɛ ka ɲininkali de kɛ nin ye mɔgɔ wɛrɛ ye ok d'accord Diko k'i ye Maliyɛn bɛɛ ɲininka ko mais ko Maliyɛn bɛɛ ma ɲininka dɛ donc an b'a dɔn peut-être a kuma bɛ k'a kuma mais a danna yɔrɔ min na an bɛ dan yɔrɔ la bon d'accord ou bien soit bon ok mɔgɔ wɛrɛ b'an kɔ an b'o tigi ta allo Ansu somɔgɔ bɛ di ne tɔgɔ ye Fankelen Jara n bɛ ka wele ka bɔ Garantibugu Garantibugu d'accord i b'i kan kɔrɔta kosɛbɛ n ko n tɔgɔ ye Fankelen Jara awɔ a faamuyara awɔ ne ka kɔrɔfɔ bɛ ka ɲɛsin Turekɛ de ma Turekɛ d'accord ok voilà ne bɛ min ɲini Maliyɛnw fɛ awɔ an bɛ waati min na sisan nin waati tɛ mɔgɔko kɛlɛ ye quoi ni a ma ɲɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mali dilan waati dɔ sera an ka mɔgɔko kɛlɛ bila an ɲɛsin Mali dilanni ma mɔgɔ bɛ fanga ɲini k'a sɔrɔ kɛlɛ dɔw bɛ yen i m'o kɛ quoi donc n ka ɲininkali bɛ ka ɲɛsin a ma wali ne bɛ ka min ɲini olu ka parti fɛ allo a y'an tulo b'i la e ka kuma voilà ne bɛ ka ɲininkali min kɛ ka ɲɛsin Morema ma yali mɔgɔ tɛ se ka avant projet des conditions u tɛ se k'a dɛmɛ k'a sɔrɔ u t'a kɔnɔ wa d'accord expertise min b'u la wali u tɛ se ka u ka expérience min b'u la u tɛ se k'o sɛbɛn k'o fara k'o di commission mɔgɔw ma wa d'accord o ye ne ka ɲininkali fɔlɔ ye ok ɲininkali filanan n b'o ɲɛsin docteur Diko ma Diko ma o n b'a fɔ docteur Diko ye commission ye baara min kɛ
diɲɛ gafe o gafe ni a fɔra mɔgɔw b'u ka hakilina de diya kan. awɔ d'accord ok o faamuyara. voilà donc u bɛ ka baara min kɛ Diko u bɛ ka baara min kɛ. awɔ. voilà donc u k'a essayer fana dimi quoi u ka mɔgɔw ka hakilinaw ta hali bi. d'accord. fɛn fɛn bɛ yen ni a bɛ Mali jɔ u k'o ta kuma dɔw bɛ yen u kana olu jate quoi. d'accord. voilà donc mais u ka kuma langi ko yɔrɔ kan kosɛbɛ. d'accord. parce que mɔgɔ tɛ k'i yɛrɛ ye n'i tɛ kuma i fa kan na. d'accord. voilà ne b'o ɲininka ne ka ɲininkali tun b'o o mɔgɔ fila de kan. merci beaucoup Inche mama voilà Bangon Janginebu allo. Anche. Bangon Janginebu Mamadi Traoré. awa a faamuyara ɲininkali bɛ wa. bon ɲininkali min fɛ. awɔ. kan ko ɲini quoi. kan awɔ. langue kan. a faamuyara awɔ. voilà bamanankan cɛ y'a fɔ ko ni misalasa ni ko k'i bɛ ɲɛnakan to yen ka filakan to ko ka taa bamanankan ta bon ne bolo bamanankan de mɔgɔ caman de bɛ bamanankan fɔ donc bamanankan de ka don ba la kosɛbɛ surtout serifula yɛrɛ bɛ a ka journal kɛ bamanankan na ne yɛrɛ bɛ bolo ka baara la pour que n kana dan ni serifula ka journal ye. Mali kɔnɔ sereso min bɛ lamɛn journal bɛ lamɛn bi kosɛbɛ kosɛbɛ o serifula de ka caya kɛ bamanankan ye. ok d'accord aw faamuyara ok n y'akili la k'a fɔ an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta i y'a faamu voilà donc ok d'accord ale ka problème ye ale ta ye kanko de ye bamanankan quoi voilà i y'a faamu sisan situation voilà ok non dɔ wɛrɛ bɛ na an b'o tigi ta allo. Dawanko allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. an bara. an b'a kan wele ka bɔ min. ka wele ka bɔ Kucala. ka bɔ Kucala. ka wele ka bɔ Kucala. a faamuyara ɲininkali bɛ yen wa. d'accord. ɲininkali bɛ yen. awɔ an ka taa fɛ. a somɔgɔw bɛɛ. o b'a kɛnɛ. an b'a. sisan. Ɲininkali min bɛ yen a b'a dɔn. cɛ bɛ sigi wuli kɛrɛfɛ de ye. cɛ bɛ sigi kɛrɛfɛ. cɛ bɛ sigi kɛrɛfɛ min wa. a fɔ ko président ye miyanka ye ou bien nin ye Bugɔ ou bien o c'est pas la bilakorow fɔ quoi. bɛɛ bi kan min don o de ye bamanankan in di. awɔ. ka taa fo Kayi fo Kidali. a bɛɛ de ye bamanankan kelen de fɔ. d'accord. min ka di ne ye sisan. ne yɛrɛ bi min yɛrɛ ka di ne kosɛbɛ yɛrɛ ka fɛn kɛ Mali kɔnɔ. ka d'a kan min bi jamana kunna. fɛn o fɛn n'a ma ɲɛ jamana in kɔnɔ. mɔgɔ dun n'a fɛn sɛbɛn k'a tigɛ mɔgɔ k'a bɛɛ bɔ yen. ka fanga sigi fanga min bɛ tila ka fanga bɔ fanga wɛrɛ contrôler. voilà n'a ma ɲɛ dɔrɔn. d'accord ok. wa min kɛ don bamanankan in de a ye bamanankan bila an ka ba la k'o de kalan ye. d'accord ale ta lanko ye. Jawara an cɛ. allo an cɛ Jawara. an cɛ. ka wele ka bɔ min Jawara. Jikɔrɔni Para. Jikɔrɔni Para ok ɲininkali bɛ yen wa. oui ɲininkali bɛ yen. ok. ne ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ kɔni ye min ye. ne bɛ kanko in nafa kosɛbɛ. ok. u b'a kɛ cogo o cogo u ka diya u k'an ka bamanankan u k'o k'an ka jamana kan langue nationale yɛrɛ ye. ok. aw yɛrɛ ka sirifula kelen an tɛ teri foyi la ye ne sirifula yɛrɛ bamanankan dɛ. d'accord o diyara n ye. kuma minnu fɔla an m'an ka faamuta de sɔrɔ la jamana kan ka jɔ sen ɲɛnama min an b'a bɛɛ faamu o la. ok. n'o tɛ tilemali yɛrɛ filɛ nin ye journal an bɛ taa zira kɔrɔ min nana fɔ an tɛ foyi faamu a la. d'accord.
bon k'a lajɛ u ka ala yɛrɛ kama an ka jamana kan u k'o fɔ an ka se ka an ka jamana taasira dɔn. ok. u bɛ ka min fɔ de ko fulaw marakaw fɛnw Mali yɔrɔ si tɛ ko bamanankan min b'a kɛ yɔrɔ ma. d'accord o faamuyara. o yɔrɔ o siya tɛ Mali kɔnɔ a k'i di bamanankan fɔla sɔrɔ siya min na. d'accord. bon nin bɛɛ ye bɛnbaliya de ye Maliɲɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an ka kɛ an k'an lajɛ an ka bɛn. problème t'a la n'ala sɔnna problème t'a la. i b'i tigi yɛrɛ lajɛ walahi Afiriki n'an ma lajɛ Afirikɛnw an ka segin an yɛrɛ ma an tɛ bɔ nɔgɔ la kan dɛ. d'accord. vraiment Buguri an ka foli b'i yɛrɛ wa. merci beaucoup. an b'a ka émission an m'a su kojugu a bɛ fɔ bamanankan o de b'a to an m'a su. d'accord n'ala problème t'a la. ok n'an ma taa école la mais n'a fɔra ka bamanankan na an bɛ fɛn bɛɛ faamu. d'accord problème t'a la. ok merci beaucoup dɔgɔ firi an cɛ allo bon Bokar hein allo d'accord Mauritanie ok d'accord Anso allo an cɛ sɛbɛn bɛ di k'an wele ka bɔ Mauritanie wa Mauritanie d'accord ok ɲininkali bɛ yan wa ne tɔgɔ ye Musa Fofana d'accord wa ne ka question n bɛ fɛ ka question poser fɛn min kan Diko kunna quoi d'accord ok a tulo b'i la voilà bon ne ka question ye kanko ye quoi donc ne Diko awɔ ne fɛ ka exemple dɔ d'a ma quoi awɔ exemple di voilà cɛkɔrɔba dɔ don musomanni b'a bolo ala den 15 d'a ma cɛkɔrɔba nana fatu den 15 bɛɛ de kan ka sigi golo kan nɔ na bɛɛ ci ka sigi a la kelen de kan ka sigi donc den 15 o si sira bɛɛ la pour kelen ka sigi fa na golo fo ka taa mɔgɔ de bɔ dugu wɛrɛ la ka n'o sigi fa sigi golo ka a nɔ na parce que olu ma se ka bɛn a la mais o den ninnu olu ye den kante jumɛn ye awɔ ala ko bilan ka kula e ka kuma wala olu ye den kante jumɛn de ye wa an m'a fɔ ko ka français bila a fɔra de ko ka bamanankan fara français kan dɔrɔn k'u ka baara kɛ français la bamanankan min ye a ka to français kɛrɛfɛ an k'a dilan dɔɔni dɔɔni ka taa o dɔrɔn de fɔra k'a sɛbɛn papier kɔnɔ dɔrɔn de fɔra quoi d'accord mais maa si m'a fɔ ko ka français bila bamanankan fɛnɛ k'a fɔ n'a taara ko kɛlɛ bɛ kɛ ko dɔw bɛ mankan kɛ n'i y'a Sumano lamɛn sisan n b'a foliba ye ko Asimi Mianga ye Sogɛli o ye kɔrɔbɔrɔ ye Ablaye Mayiga Ansande Toda o ye fila ye a y'o fɔ mais u bɛɛ tɛ bamanankan mɛn wa an k'u ka kan bɛɛ de don ba la kan naani tan ni saba k'a bɛɛ de don ba la an y'o de fɔ donc n'u bɛ se k'o kɛ an kɔni an b'a ɲini fo k'a kɛ Ala de ka hinɛ Mali na tiɲɛ n ka folibaw bɛɛ lajɛlen ni n ka kuma digira maa min fɛnɛ na o ka yafa n ma quoi ok d'accord vraiment n b'aw lajɛ kosɛbɛ quoi ok vraiment merci beaucoup k'an bɛ Mauritanie ka bɛɛ fo i tɔgɔ la merci donc Bokar an bɛ mɔgɔ laban dɔ ta ka sɔrɔ ka na tableau kan vraiment an b'a dɔn ɲininkaliw kɛra voilà Dabako wa c'est bon d'accord ok Bokar kɔrɔfɔ tɛ nin ye bon sisan DMK Dawuda Musa Kɔnɛ i bɛ kɛnɛ kan Umar Ture Moremaye fana bɛ yan ani Sumano o ni Brema voilà kanko do kan donc maintenant sisan an b'a dɔn ɲininkali tɛnkura e yɛrɛ de la mun ye kanko ye voilà mais sisan ne tun bɛ yɔrɔ min ɲini Bokar ka adresse Diko yɛrɛ la parce que papier mun dira nin ye avant projet nin kuma caman fɔra a kɔnɔ i y'a faamu c'est à dire comme i yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye on voit article 31 i y'a faamu mun tɛmɛna yan o y'o ka hakilina fɔ i y'a faamu mais comme e yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan i y'a faamu sisan mais réellement la sun na faut que bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ mun yɛrɛ de fɔra article 31 nin yɛrɛ kan dɛ mun yɛrɛ de fɔra d'accord Bokele ka ɲininkali diyara n tun bɛ fɛ ka foli kɛ mɔgɔ ye weleli kɛ ani minnu fana y'a ɲini ka wele n'u m'aw sɔrɔ ka foli kɛ u bɛɛ ye
sanin ka don kanko na ɲininkali fɔlɔ n'o kun ye Isaka Togola Masigika ale ko an ma maliyɛn bɛɛ lamɛn komi hali réseau kun man ɲi a bɛ fɛ k'a fɔ ko an m'ale ka kumakan lamɛn sisan kalo 2 de kun dira an ma Mali la mɔgɔ miliyɔn 21 de bɛ yan donc i tɛ se ka wuli ka se maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ ma k'i b'a fɔ k'i b'a bɛɛ ka hakilinata ta nka an ye fɛɛrɛ minnu tigɛ fɛɛrɛ in kɛra sababu ye ka se ka maliyɛn bɛɛ lamɛn ka d'a kan maliyɛn bɛɛ bɛ kulu dɔ de kɔnɔ n'i y'a lajɛ sisan i b'a sɔrɔ n'i tɛ mɔnikɛla ye i b'a sɔrɔ i ye misigɛnna ye wali kelen sɛnɛkɛla ye wali kelen i bɛ parti politique la wali kelen i bɛ société civile la wali kelen i bɛ mairie ka bolo kan donc kulu ninnu u ye bilala olu de ma région kɔnɔ donc u nana n'u ka hakilinata ye ka d'a kan ni mɔgɔ min kuma latigɛ question kelen bɛ yen i bɛ se k'an jaabi o la région n'u bɛɛ la ne ta ye ɲininkali de dɛ est-ce que a taara Kidal a taara Menaka a taara Nugula non n bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna ne ko y'a fɔ n ko Mali an y'a bɛɛ tila yɔrɔ 5 de cɛ an ye Kayi ta o yɔrɔ dɔ ye n'i y'a région dɔ ta comme Nara i n'a fɔ Kita olu taara Kayi donc n'i ye Bamakɔ ta sisan o tun ye yɔrɔ 2nan ye Kulukorokaw ani minnu filɛ nin ye Joyilakaw olu nana Bamakɔ n'a sugu ninnu n'i ye Segu ta sisan Kucala ni Sikaso ninnu ani San olu nana Segu n'i ye Mopti ta ne yɛrɛ tun bɛ Mopti ne ni Haruna Jalo Tawdeni Tombouctou armée de y'u ta avion na ka na n'u ye ka donbolo k'u bolo bɛ se ka u ka dumuni kɛ o tile 2 kɔnɔ waati min na ko wari d'u ma i y'a faamu Bajangara Douanzan olu nana Mopti de n'i ye Gawo ta Menaka ani Kidal o mɔgɔw nana Gawo o kɛra siɲɛ fɔlɔ la an taara ka t'u ɲininka waati min na o kɛra le 2 août an ye maliyɛnw lamɛn o kɔnɔ région na le 2 août a bɛɛ kɛra heure kelen kɔnɔ maintenant baara nana ban an ye gafe di président Assimi ma le 11 octobre kalo tile 11 a ko a ye segin ka taga maliyɛnw yɔrɔ la min bɛ gafe in kɔnɔ a k'a ɲɛf'u ɲɛna munna fana a ye nin ta munna a ma nin ta a k'o ɲɛf'u ɲɛna o k'a faamu an sera ka to o yɔrɔ kelen na i n'a fɔ an sera k'a ɲɛfɔ parti politique ye Bamakɔ CCB la i n'a fɔ an taara gouvernement fana fɛ k'a ɲɛfɔ ɲɛna an taara CNT yɛrɛ kɔnɔ k'a ɲɛf'u ɲɛna ka taga Mali institution bɛɛ kɔnɔ k'a ɲɛf'u ɲɛna maintenant ma jɛn n'a ye mafiɲɛ b'a la jɛngɛ b'a la o fɛn ninnu o ye mɔgɔ hakilinata o ka kan an kɔni ka baara banna commission ye ka baara banna octobre kalo tile 31 gafe dira président ma ɲɛbila gafe de don ale de y'a ɲini k'an ka sɛbɛn an y'a sɛbɛn an ye mɔgɔ ɲininka an y'o d'a ma o ka dɔn maintenant ni hakilina wɛrɛ bɛ mɔgɔ min na o hakilina président ka mɔgɔw tulo b'a la o ɲɛmaa na o émission foyi tɛ kɛ jamana kɔnɔ o ɲɛ tɛ fɛn min na hali hakili tɛ émission minnu na u b'olu bɛɛ lamɛn donc an fana tilala an ye rapport kɛ an taara ɲɛfɔ mɔgɔw ye nin fɔ kanko la mɔgɔw ye nin fɔ ko président ka fanga k'a bonyana dɔw ko k'a dɔgɔyara bɛɛ y'i hakilinata an y'o bɛɛ kɛ gafe ye ko rapport k'o fana d'a ma donc o kɔrɔ an yɔrɔ la an ye maliyɛnw bɛɛ lamɛn donc an ye maliyɛnw bɛɛ lamɛn o de don maintenant min ye kanko in ye voilà o ye article 31 de voilà ne bɛ se k'a fɔ sɔsɔliba yɛrɛ kɛra mɔgɔ caman kɔnɔna filila n bɛ se k'a fɔ peut-être an y'a sɛbɛn cogoya min na o sɛbɛn cogo faamuyabaliya de don munna an y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔ kan 13 a kan 13 bɛɛ ye kanbaw de ye Mali la kan man fisa ni kan ye a kan bɛɛ lajɛlen kelen-kelen kan ka don ba la u bɛɛ ye fɛn ye an kan ka fɛn minnu matarafa k'u don ba la don nataw la o kan ninnu u kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka ta ka kɛ Mali ka baarakɛ kan ye i n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen fana bɛ se ka ta ka kɛ Mali ka baarakɛ kan ye donc c'est une formulation dynamique o kɔrɔ ko normalement ni référendum ni avant projet ni n'o ye ɲɛbila sɛbɛn ye n'a nana bayɛlɛma ka kɛ projet de loi ye a bɛna ɲɛfɔ maliyɛnw ye kan bɛɛ lajɛlen na radio ni téléso la n'o kɛra a ka ca Ala fɛ date fɔlɔ min kɔni fɔra o ye mars kalo san wɛrɛ mars kalo tile 19 maliyɛnw kan ka taa u bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ ko oui wali n sɔnna wali kelen ma sɔn o ye référendum de donc oui ou non ni maliyɛnw ko k'u nana jɛn n'a ye hali CNT min bɛ yen n'o ye wasabulon ye olu bɛ se ka kan dɔ ta k'a fɔ ko bamanankan o bɛna fara o de bɛna kɛ an ka baara kɛ wali kelen Mali kan bɛɛ lajɛlen an y'a bɛɛ ta donc a possibilité dilen don wali kelen président min bɛna sigi o ka wasabulon o bɛ se ka sariya dɔ ta ka kan kelen sugandi wali kelen ka kan bɛɛ lajɛlen sugandi anw y'o de sɛbɛn o de formulation dynamique ye munna anw yɛrɛ ma se ka kan kelen sugandi anw tɛ se ka kɛ kun min na parce que an ma baara k'a kun fɛ an wulila ka taa de ka se mɔgɔw ma Kayi mɔgɔw ko tiɲɛ de bamanankan fɔ Mali fan bɛɛ fɛ ne yɛrɛ taara Kidal n taara yɔrɔ caman kɛ Mali la n'i y'a bɔ Tawdeni ni Menaka la n y'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ bamanankan fɔ fan caman fɛ mais o tɛ o n'i y'a lajɛ Kayi mɔgɔw ko Mali histoire la yɔrɔ empire caman bɛ yen nɔ ani royaume caman nana masabulon masaso ni fɛn ninnu ko wahadu o de fɔlɔ la
4e siècle ka taa bila 11e siècle la o kɔfɛ mande nana 13e siècle la ka taa bila 15e siècle la bon yɔrɔ caman nana karta ninnu ni segu ninnu ni songoyi ni fɛn ninnu donc n'i y'a lajɛ san 800 marakaw de ye fɛn mara waati wahadu mara o kɔnɔ donc ko ni kan kan ka ta k'a kan ka kɛ sonikɛkan ye bon n'i ye tamasɛkiw ta olu ka kan ka kɛ olu fɛ yen tamasɛkikan de ye ka d'a kan olu ka sɛbɛnni n'o ye tifinagi ye kabi moyen âge a ka ca bi n'i y'a lajɛ parce que moyen âge ni sisan cɛ a daminɛ kɔni ni sisan cɛ a bɛ se san 800 kuma dɔ la a daminɛ yɛrɛ bɛ taa se fo san 1000 na kabi ye a sɛbɛnni bɛɛ lakodɔnnen don bɛɛ b'o dɔn dɔw ko ayi ko bɔn ko ka kɛ maninkakan ye dɔw kan ka kɛ mamara ye n'o ye miyankakan ye dɔw ko ka kɛ sɛnɛfɔkan ye mɔpiti mɔgɔw ko ka kɛ filakan ani dɔgɔsɔ ko o dɔgɔnna ka dɔgɔsɔ ani bozokan segu bamakɔ ko ka kɛ bamanankan ye i y'a faamu tawudenikaw nana mɔpiti a bɛ se ka mɔpiti mɔgɔw nana deli ka sababu ɲininka parce que mɔgɔw nana u y'u ban ka kuma faransɛ la u bana ka kuma bamanankan na u bana ka kuma kan wɛrɛ la u ye arabukan de fɔ u ko maliyɛnw n'a sɔrɔ an tɛ filan ka fɔ ye comme kɛmɛ sarada la maliyɛnw ko 95 ko de ye silamɛ ye an ka kuranɛ bɛ silamɛ a bɛ arabukan de la an ka hadisaw bɛ arabukan de la an ka misiri bɛ wele arabukan de la an bɛ seli arabukan de la donc ko arabukan tɛ ko kura ye mali la ko dunankan tɛ k'o de y'an ka kan ye k'o de kan ka kɛ arabukan de kan ye olu y'o fɔ mɔgɔ de sɔrɔ olu cɛ min y'u ka kan yɛlɛma k'a kɛ faransɛ ye anw k'a mɛn maintenant y'a fɔ u bɛ tila k'a yɛlɛma u kun bɛ bamanankan mɛn u bɛ filakan mɛn u bɛ kan wɛrɛ mɛn donc n'o b'o cogo la an bɛ kan jumɛn ta an ko maintenant min don sisan an wulila o la an kamana gana an ka wuli ka se amala ma académie malienne de langue o de ye cakɛda ye président Alifa ye min sigi ka se ka mali kanko don bala n ko nin ko in bɛ cogo di a ko tiɲɛna bi bi in na a se tɛ mali ye ka kan dɔ ta bi n'i y'o a se tɛ u ye k'a fɔ ko i bɛ baara kɛ n'a ye parce que n'i ko i ye kan dɔ ta ka kɛ kan baarakɛkan ye i ka gafe bɛɛ lajɛlen i b'a kɛ o kan de la Sumano y'a fɔ n'i y'a sɔsɔli cayara ni avant projet in a sɛbɛnna faransɛ de la koyi n'a kun sɛbɛnna bamanankan na ne kɔni bɛ se k'a kalan parce que ne mɛnna Segu mara la n ye bamanankan kalan an ka université fana na kan ninnu bɛ kalan yen n'o ye faculté des sciences humaines ani faculté de lettres ninnu a bɛ kalan yen mais caman kun t'a kalan yɛrɛ ma tɛ ka se k'a dɔn wa Zanati kun se k'a kalan ale kun se k'a kalan mais mɔgɔ caman tɛ se donc o ye yɔrɔ ye an wulila la an sera ethno-linguistique ma o ye minnu bɛ siya ko dɔn ani minnu bɛ kanko dɔn dɔw ko k'a bɛ se dɔw ko k'a tɛ se dɔw ko non n'a diyara jamana ye dɔrɔn ko volonté politique k'a bɛ se ka kɛ bon an m'a fɔ k'a tɛ kɛ an y'a sɛbɛn cogoya min na nin ye a bɛ se ka kɛ wasabulo mɔgɔ de kan ka kɛ o kɔrɔ ye mun ye jamana min kɔnɔ ni lakanabaliya bɛ yen ni futinɛko bɛ yen n'a bɛ ɲini ka kɛ siyako kɛlɛ ye mali yɔrɔ dɔw la yɛrɛ n'a ma ɲɛ i bɛ kan kelen ta i bɛ lajɛrɛ wɛrɛ de kɛ i b'a kɛ n'a y'i diya i bɛ taa commune kɔnɔ ka région bɛɛ ɲininka aw bɛ fɛ an ka kan mali kan 13 an kan jumɛn ta bɛɛ ka dɔ fɔ ka na kɛ ɲɔgɔn ye lajɛrɛba dɔ ye Bamakɔ an ka bɛn a kan o cogo la o k'a fisa i ka kelen ta bi a ka kɛ furuku ka dɔ fara mali ka gɛlɛya kan an mago t'o la o kɔsɔn an ye formulation kɛ pour que mɔgɔw k'a faamu pour que ka bɔ kuma na o yɔrɔ la n bɛ précision de di maliyɛnw ma 1996 Sumano kun y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ loi 96 o bɛ yen nɔ président Alifa de kun y'a ta ka mali kan 13 ni k'a fɔ hasaniya o de bilala arabu place la parce que mɔgɔ caman b'o de fɔ ko hasaniya o fɔra donc o kan 13 de bɛ yen o article 3 bɛ mun fɔ ko mali collectivité n'o y'an ka commune ni fɛn ninnu kubedaw ye ko kubeda bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ pour que i ka yɔrɔ la kan min bɛ yen n'o bɛ fɔ bɛɛ fɛ baara ka kɛ n'o ye o ka sɛbɛn article 3 de la loi 96 o bɛ yen o kɔfɛ président Alifa san'a ka mandat ka ban 2001 a ye politique nationale linguistique dilan o bɛ yen o bɛɛ kun ye ka se ka kanko don ba la o baara de bɛ sen na donc halisa ne kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn kanko in y'a ka kan fɛɛrɛ ka ɲin'a la mais an k'a ɲini ɲɛma ji jama ɲɔlen fɛ a kana na ni futinɛ wɛrɛ jamana in kɔnɔ an tɛ fɛn min ɲini n sera k'a fɔ ko commission min ban ka kalan dɔ choisi a kun ye ninnu de ye mais k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ fana o tɛ tiɲɛ ye. d'accord Bokar an bɛna Dawuda Musa Kɔnɛ fan fɛ parti URD parce que tu as e yɛrɛ fɛ a ka parti a ye laɲini caman kɛ i y'a jira k'a fɔ caman taara a kɔnɔ maintenant bibi na ko waati mun dira ma tu as 5 minutes k'a conclure e yɛrɛ fɛ i b'a fɛ mun ni mun de ka fɛn pour que bala i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ cogo min na an bɛ kuma di ma 5 minutes.
ka bakuruba fɔ k'a kun cɛ Mori bɛ ko n bɛ kuma di ma quoi ah voilà. d'accord I b'a fɛ mun ka fara kan i ka laaj voilà ah d'accord donc n bɛ i fo i ka kuma dili la voilà pour que ka tɛmɛ ni kanko ye fɔlɔ n bɛ dakuru ɲɛ fila fɔ o kan ok ne ka jate la kanko in an kan ka min fɔ ka nɔgɔ b'o la pewu jamana si tɛ se ka jɔ ka ɲa ni warikan ye o ka fɔ ka nɔgɔ b'o la o ye ne hakilina ye filanan i ka kan fana an bɛ kan min fɔ bi n'o ye tubabukan ye a wajibiyara an kan a mɛnna nin y'a san 60 ni kɔ ye an tɛ ka se k'an yɛrɛ ka kanw don ba la donc il y a un manque de volonté politique manifeste pour faire la promotion des langues nationales c'est-à-dire que Mali ɲɛmɔgɔw tɛ ka Mali kanko ta sɛbɛ la o de ye kuma tiɲɛ ye depuis 1996 depuis 1982 kan dɔw taara ka alphabet décret bɔ a ka alphabet kan nin y'o san 40 ye mɛnɛbɔ sisi ma bɔ 1996 sariya taara ko ka kanw lanimaya ka kanw labaara nin y'o san 20 ye mɛnɛbɔ san 22 mɛnɛbɔ sisi ma bɔ o bɛ sɔrɔ mun fɛ a kalifala collectivitéw de la mais a kalifala collectivitéw de la a moyen ma d'u ma o minɛn ma d'u ma min b'a to u se ka baara kɛ ka kan ninnu lanimaya o ye baara tɔ ka jɛn de o n'i ye baara di mɔgɔ ma a minɛn bɛ d'a ma walasa a ka se ka kɛ a kɔlɔsi fana a ka kɛ a ɲɛ ma donc kan ninnu kan yɛrɛ kan 13 in nin bɛɛ bɛ se ka taa kɛ langue officielle ye ɲɔgɔn fɛ pour que mankan ka bɔ a la mais baara de bɛ kɛ sisan walasa k'u lanimaya k'u ladon ba la walasa baara kan bɛ n'a yɛrɛ ma kan tɛ imposer kan bɛ n'a yɛrɛ ma donc mais i kan ka ni i sɛbɛ don ni ɲɛmɔgɔ ye sɛbɛ ni pouvoir public sɛbɛ b'a dɔn si les pouvoirs civils ont conscience de l'importance de la langue n'u b'a dɔn nafa min bɛ jamana kan na an ka kan na an ka todunkanw na an ka yiriwali ma n'u b'a dɔn an tɛ dan nin yɔrɔ la o ye ne hakilina ye kanko la ne ka hakilina filanan ye min ye n y'a fɔ kuma daminɛ la n ko fɛn caman bɛ constitution kura in fɛn caman b'a kɔnɔ minnu ka ɲi fɛn caman b'a kɔnɔ minnu ka ɲi nka ko kelen de bɛ yen sariya batoli ka sariya labato n'an bɛna constitution ta constitution de bɛna kɛ constitution an ka jo sariyaba ye n'a sɔsɔra ɲangini ka kɛ ni sariya misɛnnin sɔsɔra ɲangini ka kɛ tant que o ma kɛ a bɛ kɛ gafe fu ye a tɛna nafa fosi ɲa maliyɛn ye o ka fɔ fana k'o gɛlɛya sariya sɔsɔ ka dabila constitution sɔsɔ ka dabila sabanan pour que constitution in a ka taa ba la il faut que lamɛnni mɔgɔw ka lamɛn pour que ka mɔgɔw lamɛn a kan ka bayɛlɛma kan bɛɛ la ni goda sera a ma hakili la a bɛna kɛ k'a bayɛlɛma kan bɛɛ la sɛbɛnni k'a bayɛlɛma kan bɛɛ la fɔli radiyow la fɔliw telew la k'a yɛlɛma k'a kɛ sinimaw ye k'a kɛ audio ye k'a bila mɔgɔw k'a lamɛn ka débat k'a kan bɛɛ ka faamuya maliyɛnw k'u ta n'u bila dɔn n'u y'u ta n'u bila dɔn en ce moment ni vote waati sera u bɛ kan fɔ u b'u bolo d'a kan ni u ŋaniya yɛrɛ ye ni u ladɔnniyalen a la n'u ye fɛn fɛn fɔ ni maliyɛn fanba fana ye i ni da fɛn min kan a ka ta ba la a ka don yirana in kɔnɔ parce que ni avant projet de a bɛna yɛlɛma k'a kɛ projet de loi ye projet de loi fana tɛ loi ye projet de loi yan'a ka taa bila vote la ni maliyɛnw lamɛnna n'u ye min fɔ u ka fɔta ka ta ka don a kɔnɔ ka yɛlɛma don fɔli in na ni kana kɛ kuranakolo ye yanni vote yɛrɛ cɛ fɔlɔ maintenant n'a projet labɛnna ka ɲa a ka taa da CNT kɔrɔ CNT ka a ka hakilina d'a kan a ka sɔrɔ ka bila référendum na walasa maliyɛnw a ka kɛ gafe ye min b'a to maliyɛnw b'u nafa sɔrɔ a la donc bakuruba fɔ la o tun ye ne ka kuma ye ka fara constitution in kan k'a yira tuguni k'a fɔ ko an b'an yɛrɛ de an b'an yɛrɛ y'a kɔnɔ bari an ye laɲini 16 min kɛ o laɲini fanba bɛɛ taara a kɔnɔ hali n'u ma ta u tacogo la caman kɛra la min b'a to an bɛ se ka lawasa sɔrɔ a kɔnɔ. D'accord, donc on est là au cas là nous bɛɛ de kun ye nin ye. D'accord, donc Bokar wale ta fanbɛra sisan an bɛ taa Sumano fan fɛ Sumano baromètre
I y'a faamu parce que i ye exemple caman ta Angleterre kan ani fɛn ninnu bɛɛ mais bi baromètre yɛrɛ la solution conclusion b'i bolo 5 minutes. D'accord, merci bien. Ne bɛ foli kɛ mais a diyara n ye ko kuma nana langue kan kosɛbɛ parce que kunun an tun bɛ débat wɛrɛ la o tun ye nationalité ko ye nin ye langue ko ye mais kuma dɔ fɔ ne bɔra taama dɔ la mercredi dɔrɔn kɔrɔ mais aéroport dɔ la ni chinois tun bɛ bamanankan fɔ de la pendant 2 heures de temps bamanankan a kan dɔ a bɛ fɛn dɔ fɔ bamanankan ne de tun t'a dɔn ne y'a ɲininka n'i bɛna Mali la tuma jumɛn k'a bɛna kalo 3 jate ɲɔgɔnna kɛ ne de tɛ fɔ bamanankan na a kun ma deli ka se Mali la a y'a ka bamanankan dege sini de mais ne k'a fɔ anecdote dɔ mun na parce que bi bi in na la langue internationale langue mu parle ninnu langue bɛɛ ye diɲɛnatigɛ la bi o ye chinois kan ye pourquoi parce que u ka ca fɔlɔ ye mais maintenant u ka force sur le plan business u fɔlen don mɔgɔw b'a essayer ka to u tɛ kumakan wɛrɛ la sisan u fɛ u bɛ ka langue de donc i ka force b'i ka langue imposer donc a ka di ne ye bi ne ye n ka bamanankan fɔ o jamana in na n t'a dugu tɔgɔ fɔ mais ni chinois kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini tun tɛ dugu wɛrɛ tun don an ye heure 2 de kɛ maliyɛn minnu bɛɛ dabali banna an nana se Mali aéroport la yan a bɛ ka continuer ka bamanankan fɔ il est fier mɔgɔw bɛ ka ko chinois ni bamanankan fɔ mais maliyɛn tun bɛ chinois kan fɔ je sais pas si vous comprenez donc langue ko ye souveraineté de don ne b'a dɔn kosɛbɛ parce que n'a kɛra bamanankan ye a ka di ne ye parce que ne bɛ bamanankan dɔrɔn de mɛn o Mali la donc n'a kɛra ne ye maninka de donc n'a kɛra bamanankan a ka di ne ye k'a fɔ ko n bɛ k'a fɔ ko a ko o tɛ mais n bɛ kuma dɔ fɔ n'a fɔra ninnu ka baara kɛra cogoya min na a ye gɛlɛya mun fɔ mɔgɔw bɛ tilen k'a fɔ ko tiɲɛ don ko i tɛ se ka développer n'i ka langue tɛ mais ne bɛ se k'a fɔ n ko ne bɛ se ka exemple damadɔ di mɔgɔw développer u ka langue tɛ o an bɛ États-Unis yɛrɛ ta anglais tɛ Américain ka langue ye o n ko anglais Angleterre langue de o ma taa ka taa Américain coloniser Américain ma est-ce que anglais bila u ma développer o tɛ première puissance ye bi yan o ye kelen ye fila Côte d'Ivoire bi ka langue tɛ français o mais Côte d'Ivoire je crois que Côte d'Ivoire développé len tɛ o a développé la kan jumɛn na nansarakan tɛ yan o Sénégal bi bi in na ni mɔgɔ min taara Sénégal tout le monde est fier u ma wolofɔ kɛ fɛn ye o mais minnu a bɛ préparer de Mali la bi bi in na an ka i b'a jateminɛ mun na an ka minnu bɛ télévision film tourné i bɛ to k'olu ɲininka ni Mali film n'a ma kɛ sous-traité langue wɛrɛ la anglais ou bien français la a tɛ se ka feere chaîne wɛrɛ la pourtant bamanankan bi a bɛ dugu joli la a bɛ fɔ yan a bɛ fɔ la Guinée a bɛ fɔ Burkina et a bɛ fɔ Côte d'Ivoire il faut que chaîne dɔw yɛrɛ bɛ journal kɛ bamanankan na mais an bɛ mun na an kan ka préparer de a ka di bɛɛ ye souveraineté don mais k'a fɔ k'i ye langue wɛrɛ ta k'o b'i kɛ jɔn ye o tɛ tiɲɛ ye o Wuranda filɛ nin bi bi in na Wuranda y'i développé a ma développé ka kisɔli la n ko Wuranda y'i développé anglais kan de la Wuranda est exemple ye bi yan donc n b'o fɔ la ka tila ka fɛn mun na an ka Nations Unies ta dugu 195 pays dugu 100 ni 95 mais langue wɔɔrɔ dɔrɔn de taara diɲɛnatigɛ la i bɛ baara kɛ n'olu ye o langue la minnu bɛ olu puissance dɔw bɛ bi bi in na olu ka langue t'a la o. diɲɛ kuma tigɛ i b'a walawala ka ɲɛ o kɔrɔ ko Nations Unies kɔnɔ yen. Nations Unies na voilà Nations Unies kɔnɔna la voilà merci. langue kan wɔɔrɔ de bɛ yen o langue o kan jumɛn fɔlɔ Russe kan b'o la chinois kan b'o la espagnol b'o la arabu b'o la français b'o la ale ni anglais o langue wɔɔrɔ filɛ mais donc. États-Unis, enfin Nations Unies, an bɛ mun kɛ wɔɔrɔ i bɛ baara kɛ ni kan wɔɔrɔ de mais min de sala ye mun ye n'i ye Allemagne ta bi Allemagne mɔgɔ jɔn b'a fɔ Allemagne de première puissance ye Europe mais Allemagne bɛ obligé ka baara kɛ ni langue wɔɔrɔ in de la o ka langue t'a la o pourtant u bɛ kalan k'u ka langue la u développé u ka langue la non mais o tɛ ɲɛɲini i b'a ɲɛɲini kɛ Turquie ta bi Turquie ma développé yan u ka langue tɛ yan mais Turquie bɛ baara kɛ n'u bɛ taa Nations Unies olu bɛ baara kɛ conseil de sécurité fana u bɛ baara kɛ ni langue wɔɔrɔ de la o bon ni m'o bila n bɛ dugu wɛrɛ ta tuguni Japon qui est la deuxième puissance, bon, troisième puissance, mais le Japon, mɔgɔ bɛ kalan kɛ langue Japon développé don mais ni Japon taara Nations Unies olu bɛ baara kɛ u bɛ chinois m'u jugu u bɛ soit u bɛ chinois kan ta soit u bɛ anglais ta soit u bɛ français ta soit u bɛ u tɛ se k'u ka fɛn fɔ secrétaire général yɛrɛ Nations Unies n'o ye portugais ye o ka langue tɛ Nations Unies na o n'ale bɛ kuma a bɛ kuma langue wɔɔrɔ dɔ la kelen de la donc c'est pour dire que langue ko tɛ an kana kɛ k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a kɛra i b'a fɔ i kɛra jɔn ye bi bi in na n'o de fɔ la bamanankan u fɛ n'o mun fɔ a tali n'a ma an cogo dɔn a kana fitinɛ wɛrɛ wuli n'i y'a ye exemple ta k'a fɔ président ye nin ye k'a fɔ c'est pas que k'a fɔ ko o siyaw ka fisa ni siya bɛɛ ye n m'o fɔ dɛ n y'a fɔ de a bɛ se k'a fɔ pourquoi président ka langue tɛ ta pourquoi premier ministre ka langue tɛ ta pourquoi assemblée nationale la n y'a fɔ d'abord sinon fɛn wɛrɛ tɛ o mais n y'a dabɔ de kama parce que langue ka ca ne ye maliyɛn ne bɛ langue kelen mais maliyɛn dɔw bɛ yen u bɛ langue tan saba bɛɛ mɛn donc n'i y'a jateminɛ i bɛ taa fan dɔ la
ne delila ka baarakɛla dɔ sɔrɔ n ka so mais ni tun y'a fa na n tɛ fɛ ka siya fɔ pour que mɔgɔ kana fɛn mais ni cira fɛ ne tun t'a ka kama a tɛ bamanankan mɛn n y'a bila n ka taa pendant buru sangaja a bɛ taa tulu de san ye o kɛra yan ne y'o fɛ k'o cas bɛ ne bolo mais donc ça veut dire que n'i ma bɔ fɛnɛ ne ye région baden ne taara fo Kidal aujourd'hui k'a fɔ k'i taara Kidal fɛn don mais ne taara Kidal en 2007 mais n y'a jateminɛ Kidal ne ye bamanankan fɔ ye ne delila ka don butigi dɔ kɔnɔ n ko n bɛ tɔkan de fɔ cɛ ko ne ma ko bon k'e tɛ bamanankan fɔ e tɛ yɛlɛ ne e bɛ tɔkan fɔ ne ɲɛna mun na ne yɛrɛ fo ka ne kɛ cogo sugu dɔ la mais mɔgɔ caman don ça veut dire que bamanankan effectivement mais n'i m'a kɛ cogo dɔ la yɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen mɔgɔ tɛ bamanankan mɛn donc o ye tiɲɛ mais an bɛ mun fɔ vraiment il faut pas que langue ko in ka to bi k'an bɛ constitution in k'an bali k'a voter solution bɛ se k'a sɔrɔ dɔ y'a fɔ kuma la o ko ale ta tɛ k'a fɔ ko français kana ta dɛ ou bien que langue wɛrɛ ko mais ko ka an ka langue dɔ de ta ka fara kan o ye solution dɔ ye o mais dɔw yɛrɛ de ko ka o langue ninnu bɛɛ de fili k'a kɛ i b'a fɔ bi bi in na an ka baara kɛ soit bamanankan na soit kɔrɔbɔrɔkan na ou bien filakan na o tɛ se ka kɛ o parce que n'i y'o kɛ bi bi in na an bɛ kuma dɔ fɔ o n'an bɛ sɛbɛnni kɛ administration na an b'a sɛbɛn kan jumɛn na ne tɛ se bamanankan sɛbɛn na ne kalannen don mais ne tɛ se bamanankan sɛbɛn na o n b'a mɛn mais n tɛ se ka sɛbɛn ne tɛ se filakan sɛbɛn na o n t'a mɛn yɛrɛ ne tɛ se kɔrɔbɔrɔkan sɛbɛn na n t'a mɛn yɛrɛ donc n bɛ administration écrire kan jumɛn na donc n'i y'a ye mun fɔ a sɛbɛnna cogoya min na constitution na c'est une langue d'expression officielle mais a ma fɔ k'a fɔ ko an bɛ an ka kanw fili et k'a fɔ fɛnɛ c'est vrai langue mɔgɔ caman dugu caman développé n'a ka langue de ta mais an ka tiɲɛ fɛnɛ fɔ langue dɔw bɛ yen bi mɔgɔw ye développé kan wɛrɛ la dɛ Afrique yan Nigeria y'o ka ye Afrique yan Rwanda y'o ka ye Afrique yan Botswana y'o ka ye Afrique Sud y'o ka ye donc vraiment mɔgɔw k'o dɔn an kana dan dɔrɔn an yɛrɛ ma an ka k'a fɔ ko an b'an ka baliya dɔw tɛ an ka hakili dayɛlɛ k'a fɔ an bɛ ko kɛ ni fɛɛrɛ ye an bɛ ko kɛ ni dɔɔnin don a ka di ne n'o fɔ ne ni chinois kɛ bamanankan fɔ mais je te fier a tun bɛ se ka mais i b'a sɔrɔ burukinabe dɔ bɛ a tɛ ka mɔdɛkan fɔ o ɲɛna a ka sira tɛ mɔdɛ la moi bamanankan choisi mun na peut-être que Assimi ka leadership y'a kɛ mais a ko k'ale bamanankan dege san 3 Chine o bɛɛ hɛrɛ ye a kuma deli ka se Mali la donc voilà ne kun hakilina tɔ mais n'an bɛ mun fɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen k'a fɔ ko majɛ dɔ bɛ majɛ tɛ constitution kɔrɔlen an kan ka a bayɛlɛma mun na parce que bi ko dɔ bɛ kɛ mɔgɔ t'a faamuya ni président bilala en place ni président élu la k'a fɔ ko a kan ka na serment prêter i b'a kalama k'a bɛ serment prêter yɔrɔ min na a man ka prêter normalement a b'a prêter cour suprême de la alors que diɲɛ fan bɛɛ président bɛ serment prêter cour constitutionnelle de la mais o bɛ ka kɛ Mali constitution 92 la même n'a sɛbɛnnen don c'est pas normal parce que cour constitutionnelle de bɛ président ka élu définitivement ka élection fɔ donc n'a kan ka prestation de serment kɛ a kan ka kɛ cour constitutionnelle de la mais Mali la a bɛ kɛ cour suprême de la et an ka constitution kura in na a sɛbɛnnen don a kɔnɔ. a ye kumaba fɔ dɛ. mais tiɲɛ de don. o de y'a to an ka mɔgɔw ladɔnniya n y'o de fɔ nin constitution kɔrɔlen in na président n'a bɛ na fanga ta a bɛ taa ka prestation kɛ cour suprême de la. Normalement a man ka kɛ cour suprême a kan ka kɛ cour constitutionnelle de la mais a bɛ se ka ɲɛfɔ parce que tuma min na Alpha bɛ 92 Mali constitution bilalen en place à 92 Alpha bɛ na fanga la tuma min na cour constitutionnelle tun ye cour suprême ka chambre dɔ de ye donc a tun ma érigé ka kɛ institution ye donc Alpha tilalen de a kɛra institution ye donc normalement président minnu nana Alpha kɔfɛ olu kan ka kɛ cour constitutionnelle de la parce que cour constitutionnelle tun bilala en place ka ban donc an b'o o la hali bi mais sariya sunba kura in y'o corriger quoi. donc Soumano n tɛ kuma cɛ n'an ye faamu sisan o kɔrɔ ye ko sisan misali don dɛ Tapili o tun tɛ cour suprême président yan c'est un exemple maintenant Manaye Sa cour constitutionnelle donc sisan i ye mun fɔ nin serment nin a tun kan ka kɛ jɔn n y'a jateminɛ n ye mun fɔ n'i ye constitution kɔrɔlen la ye a selen bɛ effectivement que président bɛ prestation serment que cour suprême de la mais normalement dès l'instant que cour constitutionnelle nana ka ban a bɔra cour suprême na prestation kan ka kɛ cour constitutionnelle de la i y'a faamuya sa voilà ok donc Boubacar bon maintenant an bɛna Morena fan fɛ n b'a dɔn kuma caman fɔra mais aw ka laɲini c'est à dire que papier mun yira nin ye n y'a dɔn a caman b'a kɔnɔ o tɛ aw fɛla ye voilà donc sisan tu as 5 minutes voilà bon a diyara n ye n b'a daminɛ welelikɛla ninnu na n bɛ weleli kɛ k'a fɔ ko n'a sɔrɔ i tɛ kulu mun kɔnɔ est-ce que i tɛ se k'i ka dɛmɛ lase o ma bon j'espère que maliyɛn minnu bɛ serifula filɛ a ka ca Ala fɛ u bɛ chaîne wɛrɛw filɛ u bɛ Facebook filɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn depuis nin ko in daminɛna
Bon, malgré que Kassim Tapo a critique Tchamanke, mais tout le temps, les forces de proposition de Bala. O te ka fɔ an b'an sigi ka flatter ale ka baara ye de a bɛ ɲa cogo min na min ma ɲa a b'o fɔ mais min ka ɲa a b'o proposer o kɛra kumakan na o kɛra ka document dilan ka ci ka taa président fɛ yen o y'a ka wale de ye quoi ni mɔgɔ kɛra min ye o ka fɔ ce n'est pas parce que an bɛ ka critiquer k'an bɛ ka tiɲɛ de o critique fana ye de min ma ɲa la n'i b'a fɔ a fila mana gosi ɲana aw bɛ caman cɛ aw bɛ ɲuman ɲini aw ni ɲan cɛ aw b'a ta mɔgɔ min bɛ critique kɛ a ka laɲini tɛ k'a fɔ a bɛɛ ka bɔn mo de fo ni plateau in ka dongoro ngo jamana fila t'an bolo jamana kelen de b'an bolo an bɛɛ finanje de ye yan ye a ɲana ɲana ça veut dire qu'an ka laɲini tɛ se ka kɛ foyi wɛrɛ ye Mali ɲali ko mais an ye yɔrɔ minnu soulever k'a fɔ ko fɛnw de don anw yɛrɛ ka yeta la k'a fɔ a man ɲi an kana bɔ nin problème kɔnɔ ka tila ka taa bi problème wɛrɛ kɔnɔ an ka essayer an ka pouvoir ninnu équilibrer an ka pouvoir équilibrer an ka dɔn fanga bɛ danyɔrɔ ye min ye fanga bɛ k'i danyɔrɔ dɔn fanga ka se ka fanga lajɔ pour que dérive ka se ka bɔ ko in na mais n'a kɛra ko bɛɛ bɛ fɛn dɔ kɛ maɲangili t'i la mɔgɔ t'i la min b'i contrôler mɔgɔ t'i la min b'i lajɔ hadamadenya la a bɛ se ka k'i bɛ fili la peut-être que e bɛ ko kɔnɔ e de bolo b'a kɔnɔ k'a kɛ a fili e tɛ k'a ye mais mɔgɔ wɛrɛ min bɛ sanfɛ k'i contrôler o bɛ se ka fɛn dɔ ye e mun tɛgɛ b'a la e t'o ye laɲini y'o de ye toujours minnu bɛ fanga na an kɔni y'a jira k'a fɔ constitution mun bɛ yen o b'a jira k'a fɔ olu tɛ se ka falen mais n'a nana kɛ falenni ye parce que an ma se ka coup d'état bali ou bien ça veut dire que fɛn ka girin ni nin ye an ma se k'o bali minnu b'an kunna bi mɔgɔ tɛ se k'i ɲɛ ti o la o kɛra de coup d'état in a kɛra de mais maintenant ni fɛn bɛ kɛ min bɛ taa ɲa an ma sini u ka jamanadenw fara ka ɲɛ k'u ka lamɛnni kɛ halisa comme avant projet de don a ma taa ba la fɔlɔ jusqu'à présent u bɛ se ka mɔgɔw fara ka ɲɛ kan kulu caman de kɔnɔ a kɛra bamanankan ye a kɛra marakakan ye a kɛra sɛnɛfɔkan ye ka mɔgɔw lamɛn halisa an bɛ fɛn min jama fanba yɛrɛ sinsira min kan o ka bɔ document in kɔnɔ o ka kɛ jama yɛrɛ sinsin bɛrɛ ye mais tout le temps ni an b'o de fɔ c'est à dire a kana dan nin dɔrɔn ma k'a fɔ ko wayi mɔ ninnu farakara ɲɔgɔn kan malgré que c'est des experts u y'u hakilina di mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ se ka hakilina dɔ di tout de suite la min panna ni mɔgɔ 25 hakili kan o bɛɛ bɛ bɔ lajɛ de la u ka lajɛ kɛ halisa u ka mɔgɔw lamɛn expérience bɛ mɔgɔ minnu na c'est à dire jamana kɔnɔ a tɛ k'a fɔ k'a tigi ka di ɲɛ ou bien a man di ɲɛ dɔnniya mun b'a la tout de suite ni jamana bɛ se ka bénéficier an b'a utiliser o de la ka se k'o dɔnniya utiliser sini a ka mago ɲa ye an ka laɲini halisa lamɛnni ka kɛ halisa u ka mɔgɔw écouter halisa u ka mɔgɔw fara ka ɲɔgɔn kan même n'a sɔrɔ u bɛ se ka forum dɔw de kɛ tout de suite la min bɛ se ka kɛ jusqu'à présent mɔgɔ minnu ma touché nin constitution na parce que a fɔra ko bɛɛ lamɛnna oui bon an bɛ se ka généraliser bɛɛ lamɛnna mais halisa an bɛ se ka lamɛnni kɛ davantage pour que ka hakilina wɛrɛ sɔrɔ a la a ko bɛ dilan don min na a kana kɛ comme an ye constitution dɔ dilan bi tout de suite président dɔ élu la 10 ans après an nana buter problème wɛrɛ la il faut modifier encore la constitution an bɛ taa a tɛ jamana dɛmɛ quoi même a musaka boli a tɛ jamana dɛmɛ an bɛ fɛn de kɛ sini min bɛ se constitution min bɛ se ka yɔrɔ jan kɛ c'est-à-dire an kɔni b'a kɛ an bɛ se a bɛ se yɔrɔ dɔ la minnu bɛ na an kɔfɛ tout de suite olu b'a ye k'a fɔ faille dɔw b'a la ko dɔw bɛ yen a n'an taabolo tɛ bɛn bi an b'a falen an faw tun bɛ nin utiliser mais bi an ka adamadenya taabolo ani diɲɛ cɛ ma bi a ka faut que a ka falen de olu bɛ se ka falen mais a kana kɛ de dɔrɔn mandat kelen mandat fila tout de suite la constitution bɛ na jɔ problème de don kogo de don ani ɲɛta cɛ fo an ka ci ka bɔ yen tuguni ça n'a pas de sens ça veut dire que on n'a pas visé loin an ka laɲini de ye halisa lamɛnni ka kɛ halisa kumaɲɔgɔnya ka kɛ o de bɛ se k'an bɔ nin problème in kɔnɔ quoi n'an ye bɛɛ lamɛn an bɛ min dilan tout de suite la a bɛ kɛ bɛɛ ka c'est à dire sariya sunba ye bɛɛ bɛ se k'i sinsin o kan bolofara minnu bɛ se ka bɔ a la tout de suite o jurisiw ni mɔgɔ minnu fɛnkɛlen dɔ la olu ka fɛn o y'a bolofaraw ye quoi mais a sinsin bere kɔni o ka kɛ jama fanba hakilina yɛrɛ yɛrɛ quoi. D'accord. Donc Bokar an bɛna kuma di Diko ma si moi j'ai bien compris hein Morena fana Morema donc c'est à dire mɔgɔ saba exemple Maga Moussa Sissoko, le constitutionnaliste, Moukmbea, Yafama, bon, allez, au Kara Alpha Clé là, Daba Diawara, Koué Kenega, Maître Tapo, ou Mouo Saba, ou Farato, Gala, Beta, Atobe Sikasi, Katafe. Oui. Ok. Oui. Bon, d'accord, donc, Digo, bon, si ça, et d'Adora, Kakuma Kouche, parce que c'est important, il y a 31 Bora là. Maintenant, si ce n'est pas le Karom dont Nina quoi, le président même là, il va faire combien de mandats? Voilà, il y a fait moi, avec un mandat de Luquet, et puis n'a gagné quoi va projet. Ceux qui sont à la tête là, est-ce qu'on a quelques candidats, est-ce la marabout veut quelques candidats ou bien quelques candidats? Voilà, n'a gagné n'a saisi dans le papier nous frangant quoi.
ayiwa bon n'i ye charte de la transition lajɛ charte ko ko premier ministre ani président transition k'olu tɛ se ka kɛ candidat ye charte de y'o fɔ charte bɛ yen hali sini bon donc o kɔni y'o gafe ye n tɛna tɛmɛ o yɔrɔ kan président parce que charte y'o fɔ sɛbɛnnen don o jɛlen don maliyɛnw de welela ka taa maliyɛnw de bɛnna ka gafe sɛbɛn o bɛnkan sɛbɛn de ko charte de la transition charte y'a jira k'a fɔ ko jamana premier ministre a n'a président k'o tɛ se ka i kanbɔ président ɲini charte de y'o fɔ bon maintenant min ye mandat ko ye gafe in kɔnɔ kɔrɔlen hali an ka constitution min bɛ bala sisan mandat ye kun ye 2 ye mais a kun t'a bali ka sabanan ni fɛn kɛ n'i y'a ko ta n'i bɛ se ka san 10 kɛ i bɛ se k'i fanga i yɛrɛ lafiya bɔ kɛ i bɛ tila ka na n'a fɔ min kɛra Russie n'a ɲɔgɔnna Poutine ye min kɛ. c'est comme Mathieu Kérékou ye mun kɛ. voilà o bɛ kɛ Mathieu Kérékou 1 et Mathieu Kérékou 2. nka sisan ta in na a sɛbɛnna k'a perepere tigɛ k'a jɛya n'i fɛ ka kɛ président ye k'a daminɛ san 35 la n'i ye san 35 sɔrɔ i bɛ se ka président ya ɲini ni m'o sɔrɔ i tɛ se k'a ɲini o ye président dɔrɔn de dɛ ni ka se fo san 75 la i san 75 bɛ se ka kɛ président ye mais i bɛ taa président ya ban k'i to i san 80 na i tɛ se k'a ɲini bilen donc bon jamana bɛɛ la i b'a daminɛ san min na n'a bɛ ban san min na bon en tout cas a bɛ daminɛ san min kɔnɔ bɛ fɔ jamana caman kɔnɔ san 35 de bɛ fɔ o yɔrɔ la mais i bɛ se ka mandat 2 de kɛ a kɛra i ye 1 kɛ o siɲɛ 2nan na i y'a ɲini i m'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ nana i tila ka na 2nan wɛrɛ kɛ o kɔfɛ o i dan kɔni ye 2 ye i mana munumunu cogo o cogo i dan ye 2 ye donc président Kone kun y'o kuma fɔ. mais sisan o b'a k'i ɲininka yɔrɔ min na o président de o n'a ko k'a bɛ kɛ candidat o il faut combien de papier. a tɛ se yɛrɛ de ma papier yɛrɛ la o c'est comme sisan un malien de l'extérieur qui veut être candidat i y'a faamu sisan parce que nationalité parce que a papier a mankan bɛɛ fana b'o yɔrɔ la. a faamuna 92 constitution min bɛ bala sisan o tun bɛ malien minnu ni nationalité caman b'u bolo o bɛ se ka président ya ɲini nka n'i y'a sɔrɔ i kan k'i ka nationalité tɔ ninnu bila kɛrɛfɛ nka o ma deli ka kɛ o en tout cas ɲɔgɔn ka dɔnniya kɔni na a bɛ se ka n filila a ma deli ka kɛ parce que mun na i tɛ se k'a fɔ ten dɔrɔn ko faransi nationalité bɛ n bolo ko n y'a bila ten k'a fɔ i da la o t'a kɛcogo ye o ni misaliya ta don ni faransi ta don n'i bɛ fɛ k'a bila i bɛ demande kɛ k'a fɔ i b'a fɔ i bɛ renoncement i b'a fɔ k'a fɔ n bɛ n jɛn'a kɔ i b'o gafe sɛbɛn k'o d'u ka affaires étrangères ma conseil des ministres de bɛ sigi u b'a examiner u bɛ jɛn n'a ye wali k'u tɛ jɛn n'a ye ni conseil des ministres m'a kɛ conseil d'état de b'a kɛ o ye faransi ta ye donc a démarche bɛ se ka 3 mois 4 mois 6 mois san 1 ta a bɛ se ka kɛ jamana dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu yɛrɛ tɛna jɛn n'a yɛrɛ président dun n'i nana sigi jaabi nana fɔ k'a fɔ ko e kɛra président ye e Bokele kɛra président ye ni e ye dossier don sisan k'a fɔ ko e bɛ fɛ ka jɛ i ka nationalité kɔ parce que constitution y'o de fɔ mais ni jaabi ma bɔ san 1 kɔnɔ dun an bɛ mun kɛ an b'an sigi k'i filɛ wa ou bien a ko bɛ kɛ cogo di de o yɔrɔnin de b'a la o kɔsɔn an y'a sɛbɛn k'a jɛya i bɛ se ka kɛ premier ministre ye mais est-ce que o yɔrɔ la o yɔrɔ la parce que n'i y'a jateminɛ mɔgɔw b'u sinsin président dɔrɔn kan alors que tiɲɛni fɛn o fɛn bɛ kɛ généralement i bɛ taa sɔrɔ ministres directeurs pourquoi a tɛ kɛ yen bɛɛ la ka jigin. oui c'est-à-dire il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ faamuya kunun an y'a kuma fɔ yɔrɔ dɔ la c'est-à-dire que Mali la bi Mali sariya n'i y'a jateminɛ double nationalité n'i ye malien n'i ye san 18 sɔrɔ ka nationalité malienne sɔrɔ ka taa dugu wɛrɛ la ka nationalité wɛrɛ sɔrɔ Mali sariya bon kelen bɛ ka fɛn dɔ fɔ c'est-à-dire que n'i ye baara kɛ administration publique wɛrɛ la ou bien i ye baara kɛ armée dɔ la qui n'est pas l'armée du Mali o y'i ka maliyɛnya ko bannen n bɛ segin a kan n'i ye baara kɛ fonction publique étrangère la c'est-à-dire k'i donna cakɛbaara foro baara dɔ la dugu wɛrɛ la par exemple an ka kɛ i y'a kɛ organisation internationale non international tɛ dɛ national d'accord ni tulo la mais n bɛna fɛn wɛrɛ fɔ bon voilà an bɛna maintenant problème fana mun ye tuguni double nationalité ko en réalité il faut que mɔgɔw ka texte kalan texte dɔ bɛ yen bi n'i ye Assimi yɛrɛ de y'a texte ta décret dɔ ta pour parler du statut de malien établi à l'extérieur n'i y'o ta yɔrɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko malien établi à l'extérieur i b'a jateminɛ a la a bɛ fɔ malien minnu don carte de séjour bɛ minnu bolo mais jamais passeport de notre pays donc parce que n'o y'o fɔ la i bɛ lecture croisée kɛ quoi n'i taara code de la famille ta ne taara ne an ka kɛ sa ne wulila ka taa Allemagne ne ye kalan kɛ n tilalen kalan na n ye nationalité sɔrɔ Allemand donna Allemand administration na comme malien mun kɛra ministre ye Allemagne
malien tɛ tuguni o parce que n'i donna fonction publique dugu wɛrɛ la dɔrɔn o y'i ka maliyaya bannen il faut que mɔgɔw k'o faamu. d'accord donc ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ tout de suite o yɔrɔ in na tout de suite n'i ye maliyɛn fanba jateminɛ minnu bɛ sigilen kɔfɛ généralement c'est pas k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ administration de la bon n'an ko ko k'an bɛna nin nationalité façon kɔnɔ on va pénaliser beaucoup de Maliens alors que an ka jamana in ye jamana mun ye taama jamana de don il faut que an ka yɛrɛ fana ta baara de an kana taa an ka mɔgɔw don exclu parce que u sigilen don kɔfɛ. d'accord bon Diko sisan a ye kuma di n bɛna kuma lase an bɛ kuma di maa comme kuma tun bɛ ne bolo comme kuma nana minɛ mais n bɛ ka kuma lase k'a fɔ ko mɔgɔ exclu la o tɛ o n'i ye maliyɛn ye ko nationalité caman b'i bolo i bɛ se ka kɛ premier ministre ye i bɛ se ka kɛ assemblée président ye i bɛ se ka kɛ député ye i bɛ se ka don parce que assemblée la ni parlement la ye sisan bolofara fila de don haut conseil de la nation diaspora bɛna représenter conseil économique social et culturel o représenter len don i ka kɔrɔ an ye environnement fara olu ta kan o bɛna représenter yen nɔ ni nationalité hali 100 b'i bolo i bɛ se ka segin ka n'i ka togoda la i ye maliyɛn de o i bɛ député ɲini mɔgɔ caman tun bɛ nationalité wɛrɛ b'u bolo u nana Kayi u nana Segu u nana Mopti ainsi de suite u ye assemblée mɔgɔ fɛn ɲini u y'o sɔrɔ mɔgɔ caman tun bɛ assemblée la i b'a sɔrɔ nationalité tun b'u bolo maintenant maliyɛn la diaspora ye min demandé maliyɛn établi la ye min demandé ko wasabulon na k'a ka sɛbɛn de k'a fɔ ko n'a fɔ Sénégal ta ko circonscription des Maliens établis à l'étranger k'o ka kɛ bon fɛn sugu ninnu bɛ se ka kɛ ni loi organique ye o n'i y'ale ye furukufuruku Mali ni jamana caman cɛ bi bi na n'i ko k'i b'a kɛ i tɛ se ka k'i kun fɛ koyi Sénégal y'a kɛ député 15 de b'u bolo minnu bɛ se ka kɔfɛ u ka kɔfɛ jamanadenw u y'u ka lasigidenw ye mais a kɛra cogo di a bɛ wuli de ka se jamana wɛrɛw ma a b'a kuma de fɔ jamana dɔw bɛ yen olu tɛ jɛn n'a ye u tɛ k'u ka jamana kan o tɛ jɛn n'a ye député wɛrɛ ka sigi jamana u tɛ jɛn n'a ye o i wuli ka taa jamanaw de fɛ yen a bɛ kumaw de fɔ a bɛ bɛn a kan n'a ye bɛn ka sɛbɛnw kɛ filanan maliyɛn jɛkulu tɔn min bɛ yen nɔ a bɛ n'olu de bɛ kuma k'a lajɛ maintenant député joli de bɛ se ka ta a kɔni a bɛ bɛn o bɛɛ kan o bɛ temps ta o donc fɛn ninnu bɛ se ka kɛ loi organique ni fɛn ninnu bɛ se ka kɛ kɔfɛ a ma fɔ k'a tɛ kɛ quoi donc bi bi na bi u bɛ se ka kɛ ministre ye u bɛ se ka kɛ premier ministre ye u bɛ se ka assemblée président ye u bɛ se ka u ka lasigidenw u bɛna don haut conseil de la nation kɔnɔ n'o ye parlement bolofara filanan ye u ka wasadenw bɛ don conseil économique social et culturel kɔnɔ donc k'a fɔ k'u kɛra kɛrɛfɛden o fɛn tɛ d'accord donc pour que ka kuma tɔ la o ye k'a fɔ nin baara in kɔnɔ an ye gouvernement ka fu sira la an ye gouvernement dɔ sɔrɔ yan nɔ hali mɔgɔ 35 tun b'a kɔnɔ mɔgɔ 40 b'a kɔnɔ o wari tiɲɛ de an y'a sɛbɛn gouvernement kɔni i kɛra ministre délégué o i kɛra secrétaire d'état ye o i mana k'a cogo tɔgɔ fɛn mana k'a la mɔgɔ 29 o de y'a dan ye o ye yɛlɛmaba dɔ ye o bɛ se ka musaka ko ni fɛn kɛ ani fana ka an ye furu parce que n'i y'a lajɛ diɲɛ jamana caman bɛ yen bi u bɛ ka diɲɛ mara Nations Unies yɛrɛ kɔnɔ cɛ ni cɛ bɛ ɲɔgɔn furu ye muso bɛ ɲɔgɔn furu ye an ko ko kɔni ye lahawla ko ye fu k'an ka siri o la k'an ka du k'o don ba la k'o kuma fɔ kabi préambule la ka tila k'o fɔ titre premier kɔnɔ du ye fɛn min ye fɛn kan ka matarafa parce que ni du ma ɲɛ jamana tɛ ɲɛ o kuma fɔra o kan ka sɛbɛn mɔgɔ kan k'o sinsin o kan filanan furu ye mun ye mɔgɔw m'o yɔrɔnin de faamu parce que an ka débat caman la n ye mɔgɔ dɔw ye ko non ko muso filanan tali sabanan tali ka di o ko tɛ o n'a fɔra ko furu c'est un mariage an y'a fɔ de furu n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ cɛ ani muso de cɛ o de furu ye c'est l'union entre un homme et une femme donc hali n'i ye muso ta siɲɛ 100 furu de don c'est un mariage o ka fɔ ka jɛ dɛ ni mɔgɔ min bɛ tɛ diinɛ na o de kelen ko k'i ye silamɛ k'i ka muso 4 ta i bɛ se k'o ta dɛ o ma bali a fɔra i kɛ o k'i ka muso ta a fɔ ko furu de i ka kɛ cɛ ani muso de cɛ parce que n'an m'o kɛ diɲɛ maralen bɛ ni wari ye cogoya min na nin u bɛna ka na diyagoya banban kɔ an bɛ fɔ k'o de fu siri o la. merci c'est la question que je posais. voilà jamana farafinna jamana caman piégera o yɔrɔ la. o yɔrɔ la maintenant an ye min fana fɔ ka fara a kan bi bi in na n'i y'a lajɛ banbanci kɛla walew bɛ groupe bɛ tɔn b'an ka jamana kɔnɔ donc ko groupe extrémiste violent ninnu an ko den jamana kan ka sigi o kalan le droit de l'enfant o kuma fɔra titre 1 kɔnɔ ani fana min ye esclavage ye jɔnya parce que n'i y'a lajɛ bi mɔgɔw ba 3 ani 200 ni kɔ o de gɛnna ka bɔ a ka togoda kɔnɔ caman nana Bamakɔ ani duguba caman kɔnɔ dɔw yɛrɛ fagara la k'o fana kuma fɔ ani pour ka bɔ kuma na légitimité traditionnelle ninnu ko conseil de la nation kɔnɔ an ko ka fɛɛrɛ tigɛ pour que u kana o kɔnɔ donc an ka min y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye olu ka lasigiden a kɛra chrétien bolo ye o chrétien bolo ye 2 ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ani fana an ka dugutigilakaw ka se k'o don ba la parce que an yɛrɛ ye drapeau ni médaille ni fɛnw dir'u ma
u ka se ka don tɔn kɔnɔ ka se ka sigi min ye jamana kunkan ko ye n'a y'an ka laada ko ye u ka se k'u da don o la. Ok d'accord vraiment Boubacar donc bi babu fo heure y'a ta an tɛgɛ ma maintenant donc monsieur Daouda Moussa Koné vice-président URD an b'i fo kosɛbɛ wa an tɛna dan nin dɔrɔn ma n'o tɛmɛna ka bɔ mun ye Ouma Touré vraiment merci Cheikh Oumar Mano baromètre donc jamana il y a qui la cabane Boubacar am na ta ɲɔgɔn fɛ kɛ donc mun ye docteur Eli Brema Dugo vraiment merci beaucoup donc Boubacar donc an bɛ fɛ ka kuma folikan b'i bolo mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo kuma b'i bolo. Ok Bokele u b'a fɔ diɲɛlatigɛ la e tɛ se ne tɛ se o kɔrɔ si kana jigin si la donc o la an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma nin wagati na maa o maa de tun bɛ k'an lajɛ donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ laada don kari wɛrɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ. D'accord mun y'an dɛmɛ ka baara nɔgɔya an bolo vraiment ni heure na ka sɔn ni fɛn bɛɛ kɛ an bɛ taa Bangoni kɔnɔ mun ye la direction générale Cherifula la force tranquille mun ye Ousmane Sowore monsieur le directeur an b'i fo ka t'o yɔrɔ la yen ka la direction commerciale et les ressources humaines k'o bɛɛ fo n'an bɔra an bɛna Moriba Bouya mun ye responsable technique ye Bouya Kulibali Elhadj RT k'i fo donc la production Mohamed Keita le russe Adama S Kulibali k'a fo mun ye Boubacar Moussa Bala Traoré k'ale fana fo Abu officiel an b'i fana fo n'an bɔra an bɛ taa régie kɔnɔ maa naani bɛ yen mun ye Saka Kulibali ye Boubacar Traoré NB ani Djiri Bokoum ani Koche Jara an bɛ profiter ka Moussa Famba fo rédacteur en chef ka Barou fana fo ni Barou bɔra yen ka Dia ani Van k'olu fana fo mun ye la garde nationale voilà ni chauffeur ani chauffeur Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo ani gardien Cɛkura ani Moussa Bala et puis maintenant sɔrɔsiw bɛ duguma k'o fo n'an bɔra yen an bɛ appeler ka an ka musokɔrɔba fo Assa Sɛnbara k'i fo Aminata Sɛnbara Tɛnɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Pamina Sumunu k'i fo Madame Touré Awa Konate Mayabu Reda Nasir Fi Kuyate k'i fana fo mun ye Go Aïdara Bouaké k'a fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ na ka na Alou an bɛ Alimami an b'ale fo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Alimami Traoré Dramane k'i fana fo mun ye PDG Dramane Banama Place la n'o fana bɔ yen mun ye OMT Banama k'a ka kilifɛ yele an b'a fo n'o tɛ la police des Egois an b'a ɲininka kɔ mun ye Abdou Karim Konate et puis le commissaire des Egois an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka kun cɛ ni jɔn ye Ousmane Chérif Madane Aïdara an ye de fɔ Boubacar vraiment on remercie le guide pour tout ce qu'il est en train de faire. Donc, on va à fou. On a qu'à famille. Donc, chez Dimanche Wéré, invité Wéré Benangaboula, comme dit que Moufo, vraiment, nous sommes Adam le Tolo. Donc, on vous remercie beaucoup à Cambé.